أفتطمعون أن يؤمنوا لكم. Ala ko yala aw silamɛw bɛ nata wa k'a fɔ yahudiya ninnu ka limaniya aw ye? وقد كان فريق منهم K'a sɔrɔ jama tun bɛ olu la يسمعون كلام u الله b'a ka kumakan lamɛn, k'a kalan, k'a mɛn, k'a kalantɔ mɛn. ثم يحرفونه O kɔfɛ u b'a yɛlɛma من بعد ما o عقلوه kɛlen ko k'a faamuya وهم k'a يعلمون. sɔrɔ u yɛrɛ b'a dɔn dɛ k'a fɔ nin tɛ a fɔr'u ye cogo min na, o tɛ. Maa min tun b'olu kɛ, maa de bɛ se ka maa bɛ se o la, maa tɛ se o la dɛ. Yahudiyaw u ka kana gɛlɛya a sera f'u bɛ Ala ka kumakan yɛlɛma. O bɛ Ala ka kumakan kalan kitabu kɔnɔ u karamɔgɔw fɛ k'a faamuya dɛ, a nana ni nin de ye, a kɔrɔ ye nin de ye, a laɲini ye nin de ye. O bɛɛ kɔfɛ u yɛrɛ bɛ tila ka Ala ka kumakan yɛlɛma k'a k'u sago ye. Ko yala maa bɛ se k'o bilasira wa? Kalanbaa jugu, n'i k'i b'a kan na, i t'a kan na dɛ. Kalanbaa jugu, a b'a yɛrɛ kalama fili dɛ. A bɛ tiɲɛ in dɔn dɛ, k'a fɔ a m'a dɔn a karamɔgɔ fɛ, o tɛ dɛ. A y'a dɔn a karamɔgɔ fɛ, a y'a faamuya, nka a banna de ka kuma in yɛlɛma k'a bɛn ale sago ma. Maa bɛ se k'o kana dɛ, maa tɛ se k'o kana dɛ. O yahudiyaya ye nin de ye, ka fɛn kalan k'a dɔn, ka ban ka baara kɛ n'a ye. Ɔ, a bɛ ka lakale anw ka kitabu in kɔnɔ ko yahudiya kalanbaw kun bi ta a kalankun anw ka kitabu in kɔnɔ walasa anw fana kana kɛ ten. Ladilikan don anw yɛrɛ ye, an fana kana kɛ i n'a fɔ yahudiyaw cogo. Nka a bɛ cogo di? I bɛ silamɛ sɔrɔ bi, a bɛ kuranɛ in dɔn, a y'a kalan, a y'a kɔrɔ kalan, a y'a faamuya dɛ, nka an a b'a yɛlɛma ka k'a sago ye. Mun bɛ o ni yahudiyaw cɛ? O de filɛ yahudiya ye. Yahudiya tun bɛ min kɛ, a fɔla an ka kitabu in kɔnɔ de ka kangari d'anw ɲɛ walasa an fana kana ɲɔgɔn kɛ. Nka silamɛ kalanbaw yɛrɛ labanna u b'o de kɛ, ka u ɲɛ tugu kuranɛ kan. Kuranɛ bɛ ka min fɔ, olu o n'olu ka baara tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɛ, u b'a yɛlɛma k'a k'u ka hakilila ye. Han, moriganaw, n'i y'u ye u ka fari Ala ma cogo min na, aa, o ye farinya dan ye dɛ. Ala ka kumakan k'o yɛlɛma. Han, kuranɛ aya min nana k'e bali fɛn min yɛrɛ la, e bɛ o aya in yɛrɛ ta k'o kɛ k'e ka baara daga, nin ye farinya ye dɛ. Han, k'Ala yɛrɛ ko an kana ka ayaw fɛɛrɛ ni sɔngɔ fitinin. Ee, i y'o kalan karamɔgɔ jumɛn bolo k'e ka moriganaya baara, e ka kuranɛ aya sɔngɔ ko o kana fɛɛrɛ ni sɔngɔ fitinin ye, ko a kɔrɔ de ye e ka moriya baara sɛbɛn ye? I y'a kalan karamɔgɔ jumɛn bolo? I y'a ye tafsiri jumɛn de kɔnɔ? Kuranɛ tafsiriw dilanlen don kabini sa. I y'a ye a jumɛn kɔnɔ min b'a fɔ k'a fɔ e bɛ ka kɔrɔ min fɔ a la k'o de y'o ye? Han, i ta in t'a la yɛrɛ, a sɛbɛnnen tɛ, a tɛ sɛbɛn foyi la k'a fɔ moriya de bɛ kɛ ni kuranɛ aya ye. A kan ka sɛbɛn ka min, a kan ka sɛbɛn ka ko, a kan ka sɛbɛn ka dulon. E y'a sɛbɛn ye yɔrɔ jumɛn? Ala ka kumakan na wala ciden ka kumakan na? K'i sago kɛ ka tila k'a fɔ k'a da Ala yɛrɛ la. Ɔ, ciden don sallallahu alaihi wasallam ko ni maa min ye nkalon da ale la, k'i k'i sigi cogo labɛn tasuma na. Kuma tɛ n'i ye nkalon da Ala kɔni la. Maa min ye nkalon da Ala la, i bɛ kisi o kuma tɛ. Wa yahudiyaw ka kalanbaw ka baara kun ye nin ye, k'Ala ka kuma yɛlɛma k'a k'u sago ye. Ala ka l'anw ka kitabu in kɔnɔ dɛ walasa an kana ɲɔgɔn kɛ. وإذا لقوا الذين آمنوا Wa o yahuda ninnu, o ka maa laafulenw, fɛn ɲininaw, n'u ye mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn maa minnu limaniyara, قالوا u b'a fɔ: آمنا. Ɛ, anw yɛrɛ limaniyara o. Aa, silamɛya ye tiɲɛ de ye koyi, anw yɛrɛ sɔnna a ta in ma, anw limaniyara. O ye yahudiya maa laafulenw ye, fɛn ɲininaw, ta ɲininaw. Aa, olu de bɛ yaala fan fila bɛɛ fɛ. Munafaki minnu b'u fana ka awa mɔgɔw la, u mana silamɛ min ye, u b'a fɔ: ee, silamɛw, aw ta in de ye tiɲɛ ye dɛ, an yɛrɛ donna a ta in na koyi, a ta in de bɛ laban, tiɲɛ de bɛ laban o, a ta in de ye tiɲɛ ye. U b'o fɔ. وإذا خلا بعضهم إلى بعض Nka n'o dɔw lankolonya ka taa u yɛrɛ dɔw ma, قالوا u b'a fɔ: أتحدثونهم Ne ko aw de bɛ ninnu baroɲɔgɔnya wa silamɛ ninnu aw de b'u baroɲɔgɔnya بما فتح الله ni عليكم fɛn ye ala ye min dayɛlɛ aw ma ليحاجوكم به عند ربكم mun kosɔn n'aw sɔsɔɲɔgɔnya n'o ye aw mari yɔrɔ yala de bɛ taa an ka gundo ala ye donni min di an ma ka hɛrɛ minnu k'anw ye aw de bɛ taa o ɲɛfɔ silamɛw ye wa walasa u n'aw sɔsɔɲɔgɔnya n'o ye aw mari yɔrɔ أفلا تعقلون yala aw tɛ hakili wa sabu silamɛw bɛ ala bɛ wahayi jigin ciden kan k'u ka maakɔrɔw ka gundo minnu fɔ ciden ye a b'o ɲɛna k'u ka munafaki u ka yahudiya munafaki ninnu de bɛ taa o baro fɔ ciden ye n'u y'olu ye waati bɛɛ u b'a fɔ aw de tɛ don ka bɔ la mɔgɔ ninnu kan a bɛ to ka taa an ka gundow f'u ye u m'a fɔ tan u m'a fɔ tan nɔ a n'a faratila u bɛna kɛ fuja ye ka taa o jɔ an kan ka sɔsɔli kɛ n'o ye ala yɔrɔ la awa ka an minɛ n'o ye dɛ aw de bɛ k'o kɛ wa أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون ala ko yala olu t'a dɔn wa k'a fɔ ala bɛ fɛn dɔn u bɛ mun gundo وما olu يعلنون bɛ min bange ala b'u ka ko bɛɛ dɔn wala ala b'a bɛɛ ɲɛfɔ ciden ye sallallahu alaihi wasallam ومنهم أميون ala ko kunfinw b'u la لا يعلمون olu الكتاب tɛ sɛbɛn dɔn إلا ko أماني kunna kalan yahudiyaw n'a bɛ fɔ k'u kalanlen don a kɔrɔ tɛ k'a fɔ u bɛɛ bɛ sɛbɛn kalan dɛ sɛbɛnni kalannen o de ma tɛ kalan ye dɛ kalan dɔ bɛ yen o ye kunna kalan de ye mɔgɔ dɔ bɛ yen olu ye kunfinw de ye nka u ka dɔnta bɛɛ b'u kunna n'o kumana ɲɛna i b'a fɔ ko kalanbaaw yɛrɛ don kalanbaa tɛ se k'olu wuli dɛ o mɔgɔ bɛ yen kunfinw don sɛbɛnni kalan na nka ha dɔnni min b'u kunkolo la o tɛ dɔnni ye dɛ n'i jɔn'u na ko ninnu ma kalan n'i n'u tora ɲɔgɔn na u b'i bin dɛ e min b'a sɛbɛnnen dɔn i b'a sɔrɔ olu tɛ hali u tɔgɔ sɛbɛnnen dɔn nka ni n'u tora ɲɔgɔn na min b'u kunkolo la u b'i bin dɛ ala ko la kɔni olu kunfinlamaw bɛ yen nɔ a silamalama bɛ yen a yahudiyalama bɛ yen kunfin minnu don u hakili ka ɲi u tɛ sɛbɛn dɔn nka kalanfɛn u b'o dɔn dɛ u sigira kalanbaw kɔrɔ u hakili bɛ komi kasɛte n'a fɔr'u ɲɛna ka ban a dɔnna n'a fɔr'u ɲɛna dɔrɔn a dɔnna n'i k'i bɛ tulo olu la i kalannen don i n'i ka sɛbɛnfuraw u b'i bin koyi sabu kalanbaw y'a fɔ olu ɲɛna cogo min na a b'u kunkolo la ten nɔ u b'a la a lasegin n'i ko ta u b'a fɔ o tɛ dɛ karamɔgɔ ka lajɛ dɛ a t'a la ten dɛ a t'a la ten e jɔn de y'o ye ne kaari dɔ kɛ e kalanna de ne ma kalan nka i bɛ ka min fɔ kɔni t'a la o tɛ a fɔ cogo tɛ a lajɛ wa i sɔn dɛ i kun biri i k'a lajɛ dɛ n'i m'i kun biri n'i k'i b'i banba i ta in kan i bɛ bin dɛ sabu ale y'a lamɛn min fɛ a b'a dɔn o b'a dɔn a b'a dɔn ka tɛmɛ e kan n'i ma sɔn a bɛ segin n'a ye a b'a kun na cogo min na a b'a f'i ye wa ala ko ko yahudiya ninnu awa dɔw bɛ yen nɔ olu tɛ sɛbɛn dɔn fo kunna kalan u ta in bɛɛ bɛ u kunna o b'u la o de la kalan tɛ sɛbɛn kalan dama ye ni ala ta fɔr'i ɲɛna ciden ta fɔr'i ɲɛna a tɔɔrɔ i hakili la e de y'a dɔnbaa ye sisan hali ni ta sɛbɛnnen dɔn i kɛra a dɔnbaa ye وإن هم إلا يظنون wa olu tɛ maa si ye f'u b'a jigi k'a fɔ dɛ o mɔgɔw bɛ yen nɔ o bɛ awa kuma ni kunkolo ye ten ka fɛn jigi k'a fɔ ten k'a sɔrɔ dalilu t'a la o fana mɔgɔw b'u la فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم wa ala ko bɔnɛ bɛ mɔgɔw ye mɔgɔ minnu bɛ sɛbɛn kɛ n'u tɛgɛw ye u yɛrɛ bɛ fɛn sɛbɛn u yɛrɛ bolo ثم يقولون هذا من عند o الله kɔfɛ u b'a fɔ ko nin bɔra ala de yɔrɔ dɛ u yɛrɛ bɛ fɛn sɛbɛn u yɛrɛ bolo ko ala kan don k'a sɔrɔ ala kan tɛ o fana bɛ yahudiya ninnu o fana tun b'o baara kɛ ala bɛ ka nin bɛɛ ɲɛfɔ anw de ye walasa an fana kana o la dɛ wa o mɔgɔ nana sɔrɔ silamɛ moriw yɛrɛ la moriw yɛrɛ b'u ɲɛ tugu ka fɛnw sɛbɛn n'u yɛrɛ ye ko kuranɛ aya ko kuranɛ aya nin ye kabako ye mori gana filɛ sɛbɛn minnu dilan k'a di mɔgɔw ma n'i y'a fɛn fɛn sɔrɔ don min na k'a fara k'a kɔnɔna lajɛ i bɛ masaya segin ala ma Wala e min yɛrɛ taara dɛ, n'u y'a d'i ma ko kuranna aya don, n'i tigɛra a la ka nimisa, a waraka, i k'a kɔnɔna lajɛ. N'i ma kalan fana, t'a jira kalanbaa dɔ la, i b'a sɔrɔ kuranna aya t'a kɔnɔ. A dɔw bɛ tɛrɛn de tɛrɛn ti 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 a kɔnɔ ten, ka tɛrɛnni sama sama a kɔnɔ ten. A dɔw yɛrɛ tɛ hali kalan dɔn yɛrɛ. U bɛ taa biri so kɔnɔ, u tɛ hali kalan dɔn yɛrɛ. Mɔgɔ bɛ don ka bɔ la ko morikɛ morikɛ, k'a sɔrɔ a bɛ papiye ye, papiye nin yɛrɛ tɛ sɔngɔ tɛ tɛmɛ dɔrɔmɛ 2 kan. Ale bɛ biki ta k'a ŋaani ŋaani, k'a ŋaani ŋaani, k'a kuru k'a d'i ma. Kana dayɛlɛ dɛ, n'i y'a dayɛlɛ dɔrɔn i mako bɛ sa. Ale b'a dɔn ne y'a dayɛlɛ sisan na dɔrɔn, ale bɛ maloya o. A b'a kuru de k'a d'i ma, i bɛ taa garankɛw fɛ u k'a to. Kana sɔn a ka dayɛlɛ dɛ, n'a dayɛlɛla dɔrɔn i mako sara, a tɛ mako ɲɛ tugun. Ɔ e fana b'a minɛ ka taa n'a ye o cogo la, ka t'i sigi garankɛ kɔrɔ, a b'a to i yɛrɛ ɲɛna. I b'a fɔ k'i ka baara ɲɛna, ko kuranna aya, ko ko nin mori in ta ye kuranna aya yɛrɛ de. Ka nkalon da Ala la. Hali n'a kɛra kuranna aya yɛrɛ ye, n'i y'o yɛrɛ de sɛbɛn, dalu t'e bolo o la k'a fɔ kuranna aya kan ka sɛbɛn ka kɛ sɛbɛn ɲɛ ka dulon maa na, a dalu t'i bolo. Ciden m'a fɔ, a m'a kɛ. E k'i ɲɛ tugu ka nkalon tigɛ ka fɛn wɛrɛ sɛbɛn k'o di mɔgɔ ma ko kuranna aya, k'a sɔrɔ kuranna aya tɛ. A dɔw b'a sɔrɔ i ye khatimɛw de dilan, jinɛ tɔgɔw olu bɛ fan dɔ la, sɛtanɛ tɔgɔw olu bɛ fan dɔ la, malika tɔgɔw olu bɛ fan dɔ la, k'u yɛlɛma yɛlɛma ɲɔgɔn kan. O la e bɛna fɔ ko kuranna aya ye o, o bɛ kuranna fan jumɛn? Kuranna aya tɛ. Wa Ala ko yahudiyaw kun bɛ nin baara in kɛ u ka kunfinw na k'u dun n'a ye. Wa tilama kalanbaw moriganaw fana de na o baara de kɛ silamɛw la. Lami min n'i ma kalan, u bɛ k'i dunfɛn de ye. N'i nana i kɔnɔ ganna nana, n'i ko i sɛgɛnna, i tɔɔrɔla, i ye baara sugu bɛɛ kɛ, i ma fɛn sɔrɔ, i b'a fɔ e mɛnna i yɛrɛ kan, i ma s'anw ma joona, n'i kun sera anw ma n'a sɔrɔ a ko ɲɛnabɔra. E tɛ kari dɔn wa? Kari la. An ko anw de y'o bilasira. I tɛ kari fana dɔn wa? Kari la. N b'o dɔ kɛ nafolobatigi ye. Ɔ n ko anw de y'o bilasira. N b'o nkalon damaw damaw tigɛ tigɛ i ye dɔrɔn, e fana b'a fɔ a ko la k'i mako ɲɛna ka ban. N b'a ŋani ŋani k'a d'i ma ko kuranna aya don. Anw ta tɛ dɔwɛrɛ dɛ, anw ta ye kuranna yɛrɛ de. Nkalon tɛ kuranna na dɛ, ayi nkalon t'o la, wa an ta ye kuranna de. Wa Ala ko ko ni mɔgɔw tun bɛ yahudiyaw la, u b'a baara kɛ ka nkalon tigɛ ko Ala ko ten, k'a sɔrɔ u yɛrɛ de b'a sɛbɛn n'u tɛgɛ ye ko Ala ko ten, k'a sɔrɔ Ala ma fɔ. Wa o ɲɔgɔn sɔrɔla silamɛ moriw yɛrɛ la dɛ. Nka silamɛw tɛ dɛ, silamɛya tɔgɔ b'u la, a birifini b'u la, a dɔw yɛrɛ ye alimami de ye, u bɛ sali ni mɔgɔ ye. Musirikuw don, kafiriw don, u ni sɛtanɛw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. U bɛ sɛtanɛw de wele, u bɛ don xaluwa la, xaluwa ka don xaluwa la. I ye nin ye diinɛ kitabu jumɛn na? Ko ka don xaluwa la, e kabako ye dɛ. E bɛ don xaluwa la ka datugu i yɛrɛ la, misiri sali t'a la, juma sali t'a la, tile 10 ni kɔ, tile 20 ni kɔ, i y'o mɛn ciden na wa? Teriya mɛn ko ciden y'o kɛ dɛ. Maa min bɛ sali, n'i bɛ sali wele k'a mɛn, n'i taa misiri wele, misiri lamɛn ko sali t'i ye. Juma sali o ye farida de, i bɛ dugu kɔnɔ datugulen b'o la ko e bɛ xaluwa la. A bɛ ka sɛtanɛw de wele, a bɛ layidu min ta n'olu ye, olu ka sarati a bɛ k'o de kɛ, n'o tɛ Ala ko tɛ dɛ. Silamɛya na xaluwa ko t'a la. Silamɛya bɛ min dɔn, letikafuya kɔni o bɛ kɛ, o bɛ kɛ misiri yɛrɛ de kɔnɔ. Juma b'i sɔrɔ yen, saliwaatiw b'i sɔrɔ yen. Ka t'i daga yɔrɔ kelen, k'i sabati yɔrɔ kelen, alabato kama, misiri kɔnɔna de ko don. Silamɛya b'o de kalama. Nka e ka bon kɔnɔna ko i bɛ xaluwa la, Maa ɲuman ko tɛ dɛ, nkalonfin dilanlen don. I y'a fɛn fɛn ye, ani sɛtanɛw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. I y'a a fɛn fɛn ye, a kɔlɔ a jateminɛ, a dɔw sɔɔni tɛ tigɛ. N'i y'a sɔɔni i b'a fɔ ko wara don. A dɔw kunkolo ti di. O taara diinɛ jumɛn na? E bɛ ciden de nɔfɛ sallallahu alaihi wasallam, o ma xaluwa kɛ ko sɔɔni ka tigɛ tile 40 40, a mɛnnenba tile 40, a kana tɛmɛ o kan. Nunsiw ka tigɛ, nin bɛɛ ye ciden ka sira de ye. E nunsi bilalen bɛ, n'i y'a dɔw ye waralama dɔ koyi, a dɔw ti ye dɛ. N'i y'u ye yɛrɛ, i bɛ siran u ɲɛ dɛ, k'o bɛ xaluwa la. Wa o ni sɛtanɛ de bɛ awa fɛɛrɛ jugu la dɛ. Diinɛ bɛ se ka tiɲɛ cogo min, n'o tɛ ala ko tɛ dɛ. U bɛ sɛtanɛ tɔgɔ ninnu de wurudi, ala tɔgɔ tɛ. Ala k'an bɛ sababu ma. Wa ko ni mɔgɔw tun bɛ yahudiyaw de la, a fɔra anw ka kitabu in kɔnɔ dɛ, walasa an fana ka n'o ladege. Liyashtaru bihi thamanan qalila. U b'o kɛ mun na? Mun kosɔn u na sɔngɔ sanni kɛ n'o ye, ka falen kɛ n'o ye sɔngɔ fitinin na? Sɔngɔ fitinin ye jumɛn ye? Diɲɛ nafa. U bɛ nin sɛbɛn ko ala yɛrɛ kɔta, ko ala yɛrɛ kɔta, k'a sɔrɔ ala m'a fɔ. Mun kosɔn u ka diɲɛ sɔngɔ fitinin sɔrɔ? Diɲɛ nafa in dɔrɔn a banna. Ɛ, morikɛla ninnu kɛ, u ka baara t'o de ye. I bɛ diɲɛ in de ɲini o. N'o tɛ, ni garijɛgɛ fura bɛ e bolo, i yɛrɛ tɛ garijɛgɛ fura in baara, i yɛrɛ ka kɛ i ka bɛɛ dan nafolo la, o tɛ wa? Nka e bɛ maa min dɛmɛ ka garijɛgɛ fura d'a ma, i bɛ tila k'a fɔ o kana ni 10,000 ye, o kana ni 20,000 ye. Ɛ, e mako bɛ garijɛgɛ fura bɛ e yɛrɛ bolo, e mako bɛ ka fɛn minɛ maa bolo. Ne kɔni ɲɛna garijɛgɛ fura tɛ dɔwɛrɛ ye ka manakun ta k'a di maa ma. Ɛ, ni segibaatɔ nana ni miliyɔn ta k'a d'a ma, taa i débrouiller ni nin ye, i ma garijɛgɛ fura d'a ma. Hali n'a ye minɛnw ta n'o ye ka yaala yaala kɛ wala ka taa sigi tabali dɔ la, a tɛna bɔ nɔgɔ la wa? Nka a nana ye don min a fɛ, a ye samiya bɛɛ kɛ ka baara kɛ, o sara bɛnna 20,000 min ma, e y'o minɛ a la. E y'a ka garijɛgɛ gɛlɛya de wa, i y'a nɔgɔya de? Ɛ, n'a kun taara i débrouiller n'o 20,000 in ye, a tɛna fisaya, tilema tɛna fisaya ma. Nka o 20,000 in yɛrɛ min b'a bolo, e y'o minɛ a la, hali a ka pase t'a bolo tun. A ko wa ko garijɛgɛ, e ye papiye ni min d'a ma, o sɔngɔ yɛrɛ tɛ tɛmɛ dɔrɔmɛ 2 kan. Papiye jɛmani dɔrɔmɛ 2, e y'o ŋani ŋani k'o kuru k'o d'a ma, ka 20,000 minɛ ale fɛ. Ko wa i ka baara ɲɛna, i y'i tɛgɛ don baara baara la, a banna. Maa de b'i kɔfɛ sa, han, maa t'i ɲɛ. Lahara kɔni, awa a ma sigi nɔgɔya kama dɛ. Ala ko don kelen don kafiru ma, a ma nɔgɔn dɛ. Wa morigana ka kafiriya siga si t'a la. Ni sɛtanɛ bɛ, a bɛ sɛtanɛ de wele, ani sɛtanɛ de bɛ baara kɛ. فويل لهم مما كتبت أيديهم. Ala ko bɔnɛ b'u ye kabini fɛn na u tɛgɛ u ye min sɛbɛnni ye dɛ, u ye min sɛbɛnni ye, ko bɔnɛba de b'u ye u ka sɛbɛnni na. Bɔnɛba de b'u ye lahara dɔn ka fɛn sɛbɛn ko ala kɔta, ko ala yɛrɛ kan don, k'a sɔrɔ ala kan tɛ. وويل لهم مما يكسبون. Wa bɔnɛ b'u ye kabini fɛn na u bɛ min baara kɛ dɛ, ka nin baara baara juguba, bɔnɛba de b'u ye lahara dɔn na. N'u kun b'a dɔn, u b'a dabila. N'i b'a kɛ, bɔ a la joona dɛ. Moriganaya, domaya, bɔ a la joona de yanni ka kɔgɔ. N'i kɔgɔra dɔrɔn, i tɛ se ka bɔ tugun. Mori kɔgɔlen, a y'a jumɛn tubilen ye fɔlɔ? O de la ciden ko ko kɔti baarakɛla ko a ka haddu sahir darbuhu bisayf. Kɔti baarakɛla ko a ka haddu ye dɔrɔn k'a kun tigɛ dɔrɔn, a banna, a tɛ tubi. Ni fɛn fɛn kɔgɔra la, a tɛ se ka tubi tugun. Sabu e ni sɛtanɛ ye layidu di ɲɔgɔn ma, n'i bɔra la dɔrɔn, u b'i fa. O layidu de b'aw ni ɲɔgɔn cɛ. O la ni i y'a daminɛ, bɔ joona, o da ka di la. N'o tɛ, n'i mɛnna na dɔrɔn, a banna. Wa bɔnɛ in b'i ye dɛ, i bɛ taa bɔnɛ in sɔrɔ i ɲɛ. وقالوا Wa u ko yɛrɛ لن تمسنا النار ko tasuma t'anw ma ɲa. إلا أياما معدودات. Ko don jatelenw, yahudiyaw y'o fana fɔ ko olu mana kojugu kojugu kɛ diɲɛ na, k'olu tɛ jɛnini lahara don na, ko n'ale olu jɔnna yɛrɛ, olu ka jɛnni dan ye dɔgɔkun kelen ye. Olu ye waati min kɛ, olu ka maakɔrɔw ye dɔgɔkun min kɛ ka misiden bato Musa taalen kɔfɛ, k'olu bɛna dan o de ma tasuma kɔnɔ. Olu mɛnnenba tile 40 wala dɔgɔkun kelen, olu tɛ tɛmɛ o kan. قل O ne k'a fɔ: أتخذتم عند الله عهدا؟ Yala aw ye layidu minɛ Ala fɛ n'o ye wa? O layidu bɛ aw ni Ala cɛ wa, ko yahudiya tɛ don tasuma na, wala ni yahudiya donna tasuma na, a mɛnnenba, awa, o ye tile 40 ye, dɔgɔkun kelen, i bɛ sin ka bɔ. فلن يخلف الله عهده. N'a sɔrɔ layidu kɔni bɛ an Ala cɛ, Ala kɔni tɛna a ka layidu wuya dɛ. أم تقولون على الله ما Tɛrɛ a bɛ fɛn de fɔ k'a da Ala la لا a تعلمون. Tɛ min dɔn. Ni dun ye fɛn fɔ k'a da Ala la, i bɛ taa Ala sɔrɔ i ɲɛ dɛ. Wa nin tɛ Ala ka layidu ye dɛ, layidu tɛ an ni Ala cɛ, Ala m'o layidu ta maa ye dɛ. بلى N'a mu tiɲɛ. من كسب سيئة Mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye juguman kɛ, وأحاطت به خطيئته n'i ka filikow ye lamɛnnikɛli kɛ n'i ye, فأولئك أصحاب olu النار. De ye tasuma donsow ye dɛ. Yahudiya taara, silamɛya taara, n'i kɔni ye jurumu kɛ, i ka jurumu y'i lamɛnni kɛ, aa, i tunun'a kɔnɔ, a banna, n bɛ don tasuma na dɛ, fɛɛrɛ si t'a la. N ye yahudiya ye, n ye nazara ye, n ye silamɛ ye, tɔgɔ in tɛ maa kisi dɛ. Ayi, tɔgɔ tɛ maa kisi lahara don na. N'i ke i ka ba jurumu y'i tunun ka ban, a banna, tasuma in don, i bɛ don a la. Kafira ye jurumu min ye, a b'i tunun de. Filankafaya jurumu min ye, a b'i tunun de. Munafakiya jurumu min ye, a b'i tunun de. A b'i lamɛnni i fan bɛɛ, bɔ yɔrɔ t'i la. Olu bɛ don tasuma de la, fɛɛrɛ si t'a la dɛ. هم فيها خالدون. Wa n'u donna fana, u ye dumuniba de ye ara dɛ, o tɛ bɔ. Nin jurumu saba in, n'i sara o fɛn fɛn kan, i tɛ bɔ dɛ. Kafiriya, filankafiya, munafakiya, n'o y'i lase tasuma ma, a banna, n bɛ dumuni a kɔnɔ. Delikɛla tɛ deli k'i ye, awa, i tɛ bɔ fana yan. K'a fɔ maɲumandenya, o tɛ lahara. O maɲumandenya, o y'an fɛ diɲɛ de kɔnɔ yan nɔ. N'i ɲininkara ka ban jamu duman, n'i jamu fɔ ka ban, aa, nin ye maabaden ye, nin ye maɲumanden yɛrɛ de ye. I bɛ bonya sɔrɔ, dumunifɛn ɲuman bɛ ɲini k'a lase i ma, minfɛn ɲumanw bɛ ɲini k'a lase i ma. O ye diɲɛ de dɛ, n'o tɛ lahara, maabaden ko tɛ yen. Ciden ko sasala: man bataa bihi amaluhu lam yus man bataa bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. N'i ka baara y'i to ko lahara, i ka danbe tɛ se k'i bila ɲɛfɛ. Fa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Ni buru kɔni fiyɛra ka ban, ayi, danbe ko banna. Maabadenya, baara de bɛ lajɛ sini. I ni mun nana, i ni min nana, n'o kɛra ɲuman ye, o de b'i kɔrɔta. Ni min nana, i ka doni de bɛ lajɛ, mun b'i ka doni kɔnɔ? E ni bɔrɛ jumɛn nana? Mun b'i ka bɔrɛ kɔnɔ? I b'a dayɛlɛ, n'o kɛra ɲininta ye, aa, masha Allah, baara ɲɛna. Nka n'o kɛra juguman ye, baara tiɲɛna dɛ. E, ne ye kaari de ye, aw ma ne dɔn dɛ. N ko ne ye kaari den de ye, ka bɔ kaari la, kaari yɛrɛ yɛrɛ den de ye ne ye. Aa, kaari yɛrɛ yɛrɛ den de ye e dun mana i na yɔrɔ la, i ni doni min nana, o tɛ i n'i ka doni mana, i n'i ka doni mana. Ala k'an sutura. O la, baara ɲuman de kɛ. K'a fɔ n ye yahudiya ye, anw yahudiyaw, anw sen tɛ tasuma ko la, sabu anw faw ka ɲi, anw baw ka ɲi, anw bɔnna bɛɛ ka ɲi. Ee, o t'a ye dɛ, o tɛ sini dɛ. Maabadenya tɛ sini. Baara ɲuman de, baara ɲuman, o de bɛ sini. Baara ɲuman tigi, o de bɛ sini. I nana ni baara ye min bɛnna ciden ta ma, a kalasila yɛrɛ yira t'a la, tɔgɔ ɲini t'a la, ɔ, sini o de bɛ lajɛ. Nka n fa ye karisa ye, n ba ye karisa ye, ayi. Adamadenw bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ diɲɛ kɔnɔ yan ko maabaden tɛ tiɲɛ, tiɲɛ kuma tɛ dɛ. Maa ɲuman den tɛ tiɲɛ kɔrɔ fɔ kɔrɔ dɔn ka tiɲɛ kɔrɔ ta la maa ɲuman den diɲɛ bɛɛ maa ɲuman den bɛɛ adamaden bɛɛ hawa den ɛ mun filɛ ka tiɲɛ nin ye ka kɛ kafiriw ni filankafow ye olu ye jɔn den ye olu tɛ adamaden dɔw ye wa hawa denw tɛ wa nuhu denw tɛ wa ha fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ bi a bɛɛ bɔra nuhu la n'u yɛrɛ denkɛ kɔrɔba o ma kafiriya a ma to jiwoyo la maɲuman den tɛ a u bɛ nege ko maɲuman den tɛ tiɲɛ ee a kana ɲamada ninnu nɔfɛ dɛ a ni ninnu tɛ kelen ye dɛ ha hali ninnu ma so hali ni ninnu ma sali u bɛ taa alijana na ee ha ko hali ni ninnu ma sali k'u bɛ taa alijana na ala m'a fɔ ciden m'a fɔ ha k'i nɛgɛ ha k'e ye maɲumanden ye i bɛ sunkalo la e ka tayi minɛn tɛ jigin tiga bɛ wɔrɔ ka d'e ma mun yɛrɛ bɛ ka tayi suru k'a d'i ma olu yɛrɛ sunnen don e bɛ k'a min a ko ninnu ye maɲumandenw de ye k'olu maa kana ɲamada olu nɔfɛ ko sun ye wajibi de ɛ sun ye wajibi de ka ninnu sen t'a la ala tɛ fɛn wajibiya ninnu ka tugun sabu olu faw ɲɛna u baw ɲɛna ee an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ ala k'an ta kɛ hɛrɛ ye na والذين آمنوا ala ko maa minnu limaniyara وعملوا الصالحات ni ka baara ɲumanw kɛ أولئك أصحاب o de ye الجنة alijana dunkew ye هم فيها o de ye خالدون dunba ye alijana kɔnɔ ala k'an fara olu kan alijana bɛ sɔrɔ nin de ka limaniya ka baara ɲuman kɛ baara ɲuman ye mun ye min bɛnna ciden ta ma n'i ta ye ciden ta jɛ dɔrɔn a banna baara jugu don i ka baara i ka da ala la ka da a ka cidenw na ka da laharadenw na ka da kitabukan na ka da latigɛ ɲuman n'a juguman na a mɛlɛkɛw ka da u la e mana da latigɛ jɔsen wɔɔrɔ in bɛɛ la o dama tɛ wasa kɛ dɛ i ka baara kɛ wa baara dama tɛ dɛ baara ɲuman baara ɲuman ye jumɛn ye min bɛnna ciden ta ma ni tɔgɔ ɲini taara yɛrɛ taara yɛrɛ yɛrɛ taara a kalasi la a bɛ fɔ o de ma ko baara ɲuman wa ala ko olu de ye alijana donbaw ye nka i ma ɲuman kɛ ko i bɛ alijana na han e b'a sɔrɔ ni mun ye alijana bɛ sɔrɔ ni baara de dɛ ala ko urisitumuha bima kuntum ta'malun a ye alijana sɔrɔ ni a ka baara de ye dɛ ha baara ɲuman sababu de bɛ alijana alijana las'i ma nka e ma baara kɛ ka taa alijana e bɛ taa alijana na ko mɔgɔ kana olu lajɛ hali ninnu ma fɛn kɛ u bɛ alijana sɔrɔ tiɲɛ kuma tɛ dɛ nɛgɛ ni kan don tiɲɛ kuma tɛ na وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل ala ko tuma taa se n'an ye banisalakaw ka layidu kelen minɛ لا تعبدون إلا الله k'a tɛ foyi bato fo ala nka a kɔrɔ de a kana foyi bato fo ala k'u bonya kuma na yahudiya awa a ala bɛ ka awa o kuma maaba n'i bɛ kuma a fɛ i b'a fɔ de e kari tɛ nin kɛ o kari tɛ sɔn nin ma o n'i y'a fɔ ten a yɛrɛ tɛna maloya a bɛ sɔn k'o kɛ tugun a bɛ sɔn o ma tugun n'i bɛ kuma maaba fɛ i b'a kɛ ten i y'a ye ala bɛ ka yahudiyaw a bɛ k'o bonya kuma yɛrɛ la k'a fɔ aw yahudiyaw aw bani israɛlakaw yakuba denw aw tɛ fɛn fara ala kan o nka kuma kɔrɔ ye mun ye aw kana fɛn fara ala kan sabu maaba n'i ko i b'ale bali dɔrɔn n'i ye kuma siɲɛ ma dɔrɔn kana nin kɛ a bɛ se ka yɛrɛ bonya dɛ n'i ko n kana kɛ n b'a kɛ o la n'i bɛ kuma maaba fɛ i b'a fɔ ayi kari tɛ nin kɛ o kari tɛ sɔn nin ma o n'o fɔra ka ban ale bɛ maloya hali n'a tun b'a fɛ k'a kɛ sa a tɛ sɔn k'a kɛ tugun o de la ala ko yahudiw ma awa ko tuma taa se an y'aw ka layidu kelen minɛ an ko aw tɛ foyi bato fo ala وبالوالدين إحسانا ani ka ɲumanya kɛ ni masa fila ye masa ka hakɛ de ka ɲa a ma masa ka hakɛ tɛ batu ye dɛ batu ye ala ta dɛ i bɛ ɲa i masa fila ma cɛman ni musoman musoman ta ka girin ka tɛmɛ hali cɛman kan ɲumanya de u ka hakɛ dɛ n'i kɛra masa sɔsɔla ye i sen tɛ alijana ko la dɛ وذي القربى A ka ɲa baden suru ma, baden suru ka hakɛ de y'o ye. N'ale y'i kɛ fɛntigi ye, i ka ɲa ka t'i balimaw ma dɛ. واليتامى Yatimadenw ka ɲa u ma, yatimadenw ye mun faw sara k'u fitininw to, i ka ɲa olu ma. والمساكين Miskinu fana ka ɲa olu ma. Ninnu bɛɛ ka hakɛ ɲumanya dɛ. وقولوا للناس حسنا Wa aw ka ɲuman fɔ mɔgɔw ye dɛ. Ɲuman fɔ mɔgɔw ye, kana juguman fɔ mɔgɔw ma. Ala tɛ juguman fɔ fɛ. Nɛn dir'i ma, i ka ɲuman de fɔ n'a ye, kana juguman fɔ dɛ. Nɛnni Ala t'a fɛ. Kuma jugu kana kɛ. An ka ciden sallallahu alaihi wasallam, kuma jugu fɔ b'a kun tɛ, a kun tɛ a dege fana yɛrɛ. Maa dɔw bɛ yen, awa, nɛnjuguya u b'a dege de, k'u yɛrɛ kɛ juguman fɔbaa ye. Wa juguman man di Ala ye dɛ. Hali ni maa ye juguman fɔ i ma, kana jaabi ni juguman ye, kana kɛ, surtout ni bɛ sunkalo la, surtout ni sunnen don, kana juguman bɔ i da la. N'o tɛ, i b'i ka sun tiɲɛ. I ka sun bɛ kɛ i tilela minɔgɔ la, i tilela kɔngɔ na, i tɛ baraji sɔrɔ. N'i sunna, fɛrɛkɛ donna i nɛn na dɛ. N'i sunna, i ɲɛ ka sun, i nɛn ka sun, i sen ka sun. I kana sun kɛ n tɛ dumuni kɛ, n tɛ ji min dama, o t'a ye dɛ. Wa Ala ko a ye ɲuman de fɔ ni mɔgɔw ye dɛ. Maa i tɛ se ka bɛɛ labɔ n'i ka sɔrɔ ye. N'i kɛra fɛntigi ye cogo o cogo, i tɛ se ka bɛɛ sɔn, nka i bɛ se ka ɲuman kɔni fɔ bɛɛ. Wa ɲuman fɔ bɛɛ ye dɛ, ɲuman fɔ mɔgɔw ye, i bɛ baraji caman de sɔrɔ o la dɛ. وأقيموا الصلاة A ka sali jɔ. وآتوا A ka الزكاة jaka di. ثم توليتم إلا قليلا O bɛɛ منكم kɔfɛ, a y'a kɔ di fo mana kɛ jama fitinin ye aw ra dɛ. وأنتم K'a معرضون to a ye kangaba ye ka bɔ Ala ko in ma. وإذ أخذنا ميثاقكم Ma ta sina y'a ka layidu kelen minɛ. لا تسفكون دماءكم Ko a t'a ka jeliw bɔ, aw yahudiyaw, a kɔrɔ de a kana ɲɔgɔn joli bɔ. ولا تخرجون أنفسكم A tɛ ɲɔgɔn labɔ yɛrɛ من دياركم n'a ka duw la. ثم O أقررتم kɔfɛ, aw ye sabatili kɛ وأنتم تشهدون k'a sɔrɔ aw bɛ seereya dɛ. Aw yɛrɛ ye nin layidu bɛɛ ta Ala fɛ. Ala ye layidu ta, yahudiya kana yahudiya faga, a haramuyalen don yahudiya ka yahudiya faga. A haramuyalen don yahudiya i k'i yahudiya ɲɔgɔn gɛn ka bɔ a ka du kɔnɔ, o haramuyalen don, o tɛ bɛn ye. Yahudiya, n'i y'i yahudiya ɲɔgɔn ye jɔnya na yɔrɔ yɔrɔ, i ka a hɔrɔnya, i k'a san ka bɔ jɔnya na. Bon, nin layidu in saba taara Ala fɛ yahudiyaw fɛ, nka layidu saba in, u tun b'o fila bɛɛ wuya, n bɛ sɔrɔ k'a fɔ u bɛ baara kɛ ni kelen ye. Ɛ, layidu saba, e ye fila wuya k'i bɛ kelen dilan, o bɛ mun ɲɛ? Layidu dun ye saba de ye. Yahudiya kana yahudiya faga, a bɛ ɲɔgɔn faga. Yahudiya kana yahudiya gɛn ka bɔ a ka du kɔnɔ, a bɛ ɲɔgɔn gɛn ka bɔ du kɔnɔ. Ni yahudiya ye yahudiya sɔrɔ jɔnya na, i k'a hɔrɔnya. Ɔ, Madina yɛrɛ, ciden sallallahu alaihi wasallam, yan'a ka yɛlɛma ka taa Madina, arabuw ni yahudiyaw de sigilen tun bɛ yen. Kɛlɛjuguba de tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ. U ye san bi yirika de kɛ, san san bɛ kɛlɛ, san kelen tɛ bila, san o san bɛ bin ɲɔgɔn kan, maafaali ca, jelibɔn caman bɛ kɛ. Nka ni kɛlɛ banna, o bɛ sɔrɔ ka na u ka mɔgɔ minnu minɛna jɔnya na, ka na olu kuma bɔ. Sabu kabila duuru de tun bɛ Madina: arabu kabila fila ani yahudiya kabila saba, Banu Nadiri ani Banu Kainaka ani Banu Kureza. O saba ye yahudiya ye. Banu Nadiri, o ye yahudiyaw ka kabila fitinin ye, ani Banu Kainaka, olu ye kabila fitininw ye. Bon, Banu Kureza, olu ye yahudiyaw ka kabilaba ye. Bon, Awsi, o ye arabu ka kabilaba ye. Kajiraji, o ye arabu ka kabila fitinin ye. Bon, arabu ka kabila fitinin, n'o ye Kajiraji ye, Kajiraji ni yahudiyaw ka kabila fitinin fila, olu de tun bɛ fara ɲɔgɔn kan: Banu Nadiri ani Banu Kayinuka, olu ni Kajiraji, olu saba bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ groupe kelen ye. Arabu kabila fitinin kelen ani yahudiya kabila fitinin fila, olu saba bɛ fara ɲɔgɔn kan, olu ye terimaw ye. Bon, arabu ka kabilaba, n'o ye Awsi ye, o ni Yahudiyaw ka kabilaba olu bɛ fara ɲɔgɔn kan. Bon, san o san u bɛ kɛlɛ ni kabila fila ye, kabila belebeleba fila ni kabila fitinin saba, u bɛ bin ɲɔgɔn kan. Bon, yahudiyaw de bɛ ninnu na, yahudiya bɛ ninnu na. N'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛlɛ da la, a tɛna ɲɔgɔn faga wa? San o san u bɛ ɲɔgɔn faga, yahudiyaw bɛ ɲɔgɔn faga, u bɛ ɲɔgɔn gɛn ka bɔ ɲɔgɔn ka du kɔnɔ. Nka ni kɛlɛ banna ka ban, u b'u bolo fara ɲɔgɔn kan. Awa ko yahudiya dɔ minɛnen bɛ yan fɛ, an ka taa kuma bɔ, sabu o ye layidu de ye anw ni Ala cɛ, k'a fɔ n'an ye yahudiya mana yahudiya ye dɔrɔn jɔnya na, i ka taa kuma bɔ. Ala ko nin ye mun ne si ko ye? A fɔra a kana faga, a ye ɲɔgɔn faga, a kana ɲɔgɔn gɛn ka bɔ ɲɔgɔn ka du kɔnɔ, a y'o kɛ. Ɔ, a bɛ sɔrɔ k'a tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan ko an ka taa kuma bɔ kosɛbɛ, o ye Ala ka layidu ye. O ye mun ne si layidu ko ye? ثم أنتم هؤلاء Ala ko kɔfɛ aw tigitigi filɛ nin ye تقتلون أنفسكم a bɛ ɲɔgɔn faga وتخرجون فريقا a bɛ jamakulu labɔ kabini aw na من kabini ديارهم ka duw kɔnɔ تظاهرون عليهم بالإثم a bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ olu kan ni jurumu kɛli ye والعدوان ani jarantiya وإن يأتوكم أسارى nka n'u nana aw ma u ɲɛnamajɔ u ɲɛnamanajɔ lama a bɛ تفادون sɔrɔ k'u kuma bɔ n'a yahudiya ye ɲɛnamanajɔnya na b'a fɔ Ala ko ko yahudiya kana yahudiya ye ka tɛmɛ a kan n'i y'a ye jɔnya na dɔrɔn i k'a hɔrɔnya وهو محرم عليكم Ala إخراجهم ko k'a sɔrɔ u b'o de yɛrɛ u ka du kɔnɔ o haramuyalen don aw ma a y'o kɛ أفتؤمنون ببعض الكتاب ɔrɔ yala aw bɛ limaniya ni kitabu dɔ ye wa وتكفرون ببعض ni ka fisiringaleya n'a dɔ ye o ti ɲɛ dɛ kɔrɔ Ala kan kɔni i b'a bɛɛ ta i ta wala k'a bɛɛ bila nka k'a dɔ ta k'i bɛ baara kɛ n'o ye ka dɔ bila o ti ɲɛ na dɛ وما جزاء من يفعل ذلك foyi tɛ maa ka sara ye maa min b'o baara kɛ منكم aw la إلا خزي في الحياة fo الدنيا sameya ani maloya diɲɛ ɲɛnamaya in kɔnɔ ويوم o القيامة lahara don na fana يردون إلى أشد o العذاب bɛ lasegin ka taa jangata la gɛlɛman na dɛ وما الله بغافل عما تعملون Ala ma kɛ ɲinanbaa ye ka bɔ fɛn ma a b'a la ka min kɛ أولئك الذين o de ye mɔgɔ ye اشتروا الحياة الدنيا u ye diɲɛ ɲɛnamaya in de falen بالآخرة ni lahara ye فلا يخفف عنهم العذاب jangata tɛ fɛgɛnya o ma ولا هم o ينصرون ma kɛ k'u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ dɛ lahara don na jangata bɛ gɛlɛya o kan ولقد آتينا موسى الكتاب Ala ko hakika ɲɛma an ye kitabu di Musa ma n'o ye Tawureta kitabu ye وقفينا من بعده بالرسل an ye tuguli kɛ a kɔfɛ ni cidenw ye ciden caman nana Musa tɛmɛnen kɔfɛ وآتينا عيسى ابن مريم البينات an ye dalilu bangenenw di Isa yɛrɛ ma min ye Mariyama den ye وأيدناه بروح القدس an y'a sɛmɛntiya ni saniya ni ye n'o ye malika Jibrili ye awɔ Ala y'o kɛ Isa ye ni Isa bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ani Jibrila bɛ ɲɔgɔn fɛ أفكلما جاءكم رسول Ala ko yala aw yahudiyaw bɛ kɛ wa kuma o kuma ni ciden nana aw ma بما لا تهوى أنفسكم ni fɛn ye an ni o tɛ min kanu استكبرتم a bɛ sin ka yɛrɛ bonya kabini aw limaniyara ni Musa ye ciden fɛn fɛn nana Musa kɔfɛ a banna o ma yala aw bɛ kɛ aw b'o kɛ a sɔn ye sa wa Isa nana a banna ciden Muhamadu nana aw banna o la aw b'a sɔn kɛ ciden fɛn fɛn nana a na yɛrɛ bonya k'a tɛ don kura la ففريقا كذبتم an na jama dɔ nkalontigiya وفريقا an na تقتلون jama dɔ faga an na jama dɔ nkalontigiya a kɔrɔ jama dɔ bɛ yen a y'olu nkalontigiya awa naman caman tɛmɛna u y'olu nkalontigiya wa jama dɔ bɛ yen a bɛ olu faga wa o nabiman faga in an m'a dabila dɛ yahudiyaw u ka baara y'o de ye sabu nkalon ta a ko a ye naman dɔw nkalontigiya nka naman faga in u m'o dabila dɛ o delila sɔgɔmada kelen naman 70 k'o o faga yahudiya kɔni sabu naman kun ka ca olu ka mantɔn na i n'a fɔ dɔnnibaa ka ca ciden mantɔn na cogo min na sallallahu alaihi wa sallam nayima 70 y'o faga sɔgɔmada kelen dɔnnibaa 100 ni kɔ olu wulila K'o ka baara in kɔn k'u jalaki ko baara in ma ɲɛ u y'olu fana bɛɛ minɛ k'o bɛɛ faga k'o fara o kan a bɛɛ kɛra dɔn kelen o ka baara de y'o ye wa hali ciden yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam ciden Muhammadu y'a ye a laɲini k'u b'a faga ala de y'a a porokoto la n'o tɛ kun b'a fɛ k'a faga dɛ u ye janfa caman dilan ciden kama a fagali la hali yahudiyaw wa Khaybara dayɛlɛ dɔn yahudiya muso dɔ a ye pɔsɔni kɛ sogo la k'a di ciden ma sallallahu alaihi wasallam nka ciden y'a dun sogo in ma fɛn kɛ ciden na ciden sogo yɛrɛ ye ciden ladɔnniya k'a fɔ pɔsɔni b'a la nka u ka baara awa namanfaga o y'u ka baara de ye dɛ o de la ko jama dɔ a b'olu nkalontigiya wa jama dɔw a b'olu faga dɛ. وقالوا قلوبنا غلف yahudiya ninnu ko k'olu dusukun sɔgɔlen don o kɔrɔ k'olu dusukun gogoro de b'a la ko ciden bɛ fɛn fɛn fɔ k'o bɛɛ ye dɔnni kura de ye k'o dɔnyɔrɔ tɛ olu dusukun na k'olu ta gogorolen don o ye golofon ye kalansira fila bɛ yen awa kalansira kɔlɔ kelen kɔ golofon k'a kuru ka laamu kuru ɔ golofon o ye k'olu dusukun falen don ko dɔnni kura dɔnyɔrɔ t'a la ko ciden nana sɔrɔ olu dusukun falen don dɔnni na o ye golofon ye mun y'a kalan tɛ mun ko golofon ka a kooli ka laamu kooli olu ka ta kɔrɔ de ye k'olu dusukun gogorolen don k'a sɔgɔlen don ko ciden ka dɔnni k'o dɔnyɔrɔ tɛ olu ka olu dusukun na. بل لعنهم الله بكفرهم o bila u dusukun gogorolen tɛ a sɔgɔlen tɛ a falen tɛ o bila ala yɛrɛ de y'u danga n'u ka kafiriya sababu ye u ka kafiriya in sababu la ala y'u danga u tɛ tiɲɛ faamuya. فقليلا ما يؤمنون fɛn ka dɔgɔ n'u bɛ limaniya. ولما جاءهم كتاب من عند الله n'u nana ni kitabu nan'u ma ka bɔ ala yɔrɔ. مصدق min ye tiɲɛtigɛla ye. لما معهم fɛn ye min bɛ fara o kan n'o ye kuranɛ ye kuranɛ mana ka ye tawureta ni linjila k'u nkalontigiya kuranɛ nana k'u tiɲɛtigiya de dɛ. وكانوا من قبل يستفتحون k'a sɔrɔ olu dun kun kɛra ka kɔn kuranɛ nali ɲɛ o tun bɛ dafali ɲini kɛ. على الذين كفروا mɔgɔw kan mun kafiriyara yanni kuranɛ ka na yanni ciden laban ka ci n'o ye ciden Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam yahudaw waati bɛɛ u tun b'a fɔ arabuw ye a tɛ ne ka ban diinɛ ma a tɛ ne ka ban silamɛya ma ciden laban bɛna bɔ n'o cira an b'aw bɛɛ kɛlɛ ka bɔ yan nɔ ciden laban a bɛna ci ayiwa nin jamana in de la n'a cira yan nɔ an b'aw bɛɛ kɛlɛ ka na a tɛ kafiriya in de la a tɛ bolibati in de la ma ban ka tuubi awa ni ciden laban cira kuma o kuma an b'aw bɛɛ kɛlɛ k'aw bɛɛ faga ka bɔ yan sabu n'o nana dɔrɔn o bɛ na ni jihadi de o tun bɛ nin de fɔ ɲɔgɔn ɲɛ ka kɔn ciden nali ye ɔ ciden yɛrɛ nana min kɛ olu banna sabu a tun b'olu kɔnɔ dɛ ko ciden laban bɛ bɔ yahudiyaw de la a taara bɔ arabu la dɔrɔn u yɛrɛ bonyana o banna n'o tɛ awa ciden 313 de cira nka a bɛɛ bɔra israɛliw na yahudiyaw ni nazaraw a bɛɛ bɔra olu de la n'a bɔra ciden 14 na ciden tɔw bɛɛ bɔra olu de la maa 4 de bɔra arabu la n'o kɛra ciden ye wara a tɔ 10 o bɔra diɲɛ kabila tɔ bɛɛ la n'o tɛ awa ciden tɔ bɛɛ 299 a bɛɛ bɔra olu de la ɔ olu kun ɲɛna sa ko laban in bɛna bɔ olu de la sa u y'o jɛ n'o tɛ olu ta kun na kɛ awa ciden 300 ye wara 299 bɛɛ bɔra olu de la olu hakili la ko ciden laban min ka fisa a bɛɛ ye k'o bɛ bɔ olu de la o de la tun bɛ to ka a fɔ ka yahudi arabu ninnu ye waati bɛɛ k'a tɛ nin kafira la an ma ban bolibati dabila an ma ban ka tuubi ni ciden laban nana an b'aw kɛlɛ k'a bɔ yan nɔ ɔ wa ciden laban taara bɔ min kɛ olu yɛrɛ murutila o banna. O de la u taara sigi Madina quoi. Ok yahudiya fɛn fɛn tun bɛ awa Makan jamana na a bɛɛ na ko n de y'o ye u ye jateminɛ de kɛ k'a fɔ ciden laban bɛna ci yɔrɔ minnu na u y'o de jateminɛ ka na sigi mun nana Khaybara o mun nana Madina o awa o lamini fɛn fɛn yahudiya tun b'a la a bɛɛ nana ni nata dɔ de ni ciden laban bɛ bɔ a na bɔ an bɔnna na nka u y'a jɛ dɛ ciden laban taara bɔ arabu la. فلما جاءهم ما عرفوا tuma min na ni fɛn nan'u ma u yɛrɛ ye min dɔn u y'a dɔn ko tigitigi nin de ye ciden laban ye. كفروا به O kafirara n'a ye. فلعنة الله على الكافرين. Ko Ala ka dangani o bɛ kafiru kan dɛ. بئس ما اشتروا به أنفسهم. Fɛn juguyara u y'u yɛrɛkun falen ni fɛn min ye dɛ, ka tiɲɛ dɔn ka ban, o ye kojuguba de ye dɛ. أن يكفروا بما أنزل O الله kɛlen ka kafira ni fɛn ye Ala ye min jigin. بغيا أن ينزل الله من فضله Juguya kosɔn k'a fɔ Ala ye jiginni kɛ kabini a ka fisamantiya la على من maa يشاء ka maa min y'a ja من kabini a ka عباده. jɔn na. A diyara Ala ye a ka nin ciden in kɛ arabu ye, a k'a kɛ awa Kurɛsika ye, a k'a kɛ Bani Hasimi ye, a k'a kɛ Abulayi den ye, n'o ye Muhamadu ye sallallahu alaihi wa sallam. O de diyara Ala ye, o de ma bɛn olu ma dɛ. O juguya kama sa olu murutila, o banna. فباءوا بغضب على غضب. O u segira ni funu ye funu kan dɛ. U bannen ka limaniya ni Isa ye, Ala fununa o kan. Ɔ, ciden laban nana fana, u banna ka tugu o fana kɔ. Ala fununa ka tugu dɛ, o kɛra funu ye funu kan dɛ. وللكافرين عذاب مهين. Ɔ, jangata bɛ kafiru ye min ye o dɔgɔyabaa ye. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله Tuma min na ni fɔbaa k'u ma a ye limaniya ni fɛn ye Ala ye min jigin, قالوا n b'a fɔ dɛ, نؤمن anw bɛ limaniya بما أنزل علينا ni fɛn ye min jiginna an kan. Ko Tawureta, olu bɛ limaniya n'o ye. Ko y'olu bɔ, u tɛ maa si ka kura la, u tɛ don kura la. ويكفرون بما U وراءه bɛ kafira ni fɛn ye fɛn fɛn b'o kɔfɛ. وهو الحق Wa kuranɛ in dun ye tiɲɛ de dɛ, مصدقا لما معهم. ɲɛtigilan dɔ fɛn ye min bɛ fara o kan. Kuranɛ nana k'u ka kitabu in tiɲɛtigiya de dɛ. قل Nɔnɔ k'a fɔ, فلم تقتلون أنبياء الله aw ma da ta in yɛrɛ la, n'a sɔrɔ a dara a yɛrɛ ta in na, mun de la Ala dun bɛ Ala ka namaw faga من قبل ka kɔn? إن كنتم مؤمنين. N'a sɔrɔ n'a ye limaniyajɔn ye, n'a sɔrɔ a limaniyalen don n'a ta ye, ɔ fagali in b'o la wa, ciden faga in b'o la wa, naman faga b'o la wa? Aa, aw ye naman faga min kɛ, o b'a jira ko a dalen tɛ ala yɛrɛ ta in na dɛ. N'o tɛ a bɛ ka naman minnu faga, o bɛ k'a ta in de fɔ aw ye. Mun de la a b'olu faga wa a ma da ta in yɛrɛ la dɛ? ولقد جاءكم موسى بالبينات. Tiɲɛ yɛrɛ la, Musa nana aw ma awa nin ye dalilu bangenenw ye dɛ. ثم اتخذتم العجل من بعده. O kɔfɛ a ye misiden minɛ. Musa taalen kɔfɛ, a ye misiden de minɛ k'o batu Musa kɔfɛ dɛ. وأنتم ظالمون. K'a sɔrɔ aw kɛra yɛrɛkun tɔɲɛbaw ye. N'a sɔrɔ aw dalen bɛ Musa ta la, wa munna a ye misiden batu Musa kɔfɛ? وإذ أخذنا ميثاقكم Tuma ta sanya ka layidu kelen minɛ, ورفعنا فوقكم الطور an ye tuuru kulu, an y'o ta aw sanna, kulu n'a bɔgɔ n'a fara n'a jiri, k'o kɔrɔta k'a dulon aw sanfɛ. خذوا ما An آتيناكم ko a ye fɛn minɛ an ye min d'aw ma بقوة ni sɛmɛ ye, a واسمعوا. ka mɛnni kɛ min bɛ ka fɔ aw ye, a k'a mɛn, a ka tugu a kɔ. Tuma min na ni Tawureta dira Yahudiyaw ma, u banna ko olu ko Tawureta kiiri ka gɛlɛn olu ma, k'o tɛ se ka baara kɛ n'o ye. Ala ye turu kulu ka kulu n'a bɔgɔ n'a fara k'a bɛɛ bɔn ka na dulon o sanfɛ: a ka sɔn sisan wala kulu ka bin aw kan. O bɛɛ dara u disi kan, o tɛ n kɛrɛ kan. O b'a la ko an sɔnna, an sɔnna. قالوا O ko سمعنا k'an y'a mɛn, an وعصينا. y'a sɔsɔ. Sabu u sɔnna u da de la, nka u ma sɔn ka baara kɛ dɛ. Olu sɛgɛlen min kɛ, u ma sɔn ka baara kɛ n'a ye. وأشربوا في قلوبهم العجل Ala ko misiden bato in, o de mina u dusukun na dɛ. بكفرهم. O de minnu na n'u ka kafira sabu ye. قل Nɔnɔ k'a fɔ, بئس ما يأمركم به إيمانكم. Aw ka limaniya fɛn jugura n'a ka limaniya b'aw ɲamariya n'o ye dɛ. Aw ka limaniya y'aw bila misiden bato de la, olu ye limaniya jugu ye sa dɛ. إن كنتم مؤمنين. N'a sɔrɔ n'a ye mumini ye, i n'a fɔ a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na, n'a sɔrɔ aw dalen don Ala la, a misiden bato kɔni a tɛna o kɛ. Nka aw bɛ misiden bato la, aw ko ko aw limaniyara ni Ala ye. N'a sɔrɔ n'aw limaniyara, aw ka limaniya in y'aw bila kojugu la dɛ. قل Nɔnɔ k'a fɔ, إن كانت لكم الدار الآخرة n'a sɔrɔ ko lahara du bɛ aw dɔrɔn de ye عند الله Ala yɔrɔ la خالصة kɛrɛkɛrɛ bolo ma, i n'a fɔ Yahudiya y'o de fɔ ko olu dɔrɔn de bɛ don alijana kɔnɔ, ko mɔgɔ si tɛ don alijana na n'i tɛ Yahudiya ye. Ala ka bɔ min fɔ k'a fɔ lahara alijana y'aw kelen de ta ye, n'a sɔrɔ o ye tiɲɛ ye. خالصة من دون الناس n'o kɛrɛnkɛrɛnnen don n'aw ye ko mɔgɔ tɔw sen taara فتمنوا الموت wa a ye saya nata إن كنتم صادقين n'a sɔrɔ n'a ye tiɲɛtigi ye a ye Ala deli a k'aw faga a ka se ka don alijana kɔnɔ a mɔgɔ bɛ siran saya ye dɛ i t'a dɔn yali bɛ alijana sɔrɔ wala i tɛ alijana sɔrɔ n'o tɛ n'i y'i ka alijana don ka ban ɛ e bɛ kɔrɔtɔ saya kɔrɔ de ye o o de la awa sabatɔ ni saya malika nana sewabaw bɛna fɔ a sewa ni alijana don ye n'o kɛra dɔrɔn awa ale yɛrɛ bɛ kɔrɔtɔ ni bɔli ye nka n'i y'a ye i bɛ siran saya ɲɛ i t'i taa yɔrɔ de dɔn n'o tɛ n'i taa yɔrɔ dɔn sira t'a la tugun o la i Ala ko yahudiyaw aw de ko mɔgɔw ma ko aw dɔrɔn de bɛ na alijana kɔnɔ ko mɔgɔ si tɛ don alijana na ni aw yahudiyaw tɛ ɔ ko n'a sɔrɔ n'o ye tiɲɛ ye a ye Ala deli a ka se k'aw faga a ka don alijana na siɲɛ kelen a ye mun sɛgɛn na diɲɛ na yan diɲɛ foyi tɛ sɔrɔ sɛgɛn kɔ a dumuni tɛ sɔrɔ sɛgɛn kɔ a ji tɛ sɔrɔ sɛgɛn kɔ bon tɛ sɔrɔ sɛgɛn kɔ fini tɛ sɔrɔ sɛgɛn kɔ ɔ n'a sɔrɔ alijana ye aw de ta ye alijana fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ yen nɔ fu la a ye Ala deli a ka se k'aw faga siɲɛ kelen a ka don a ka alijana na ولن يتمنوه أبدا wa Ala ko o t'a nata abada yahudiya saya saya ka go yahudiya ye dɛ o t'a nata dɛ بما قدمت أيديهم ni fɛn sabu ye u bolo ye min kana u yɛrɛ b'a dɔn u ma ɲuman kɛ ka bila u ɲɛfɛ u b'a dɔn u ka baara bɛɛ ka jugu u tɛ saya fɛ dɛ والله عليم بالظالمين wa Ala ye dɔnbaa ye ni tɔɲɔnikɛlaw ye ولتجدنهم أحرص الناس Ala ko wa i bɛ yahudiya ninnu sɔrɔ mɔgɔw lagirinnen ye على حياة ɲɛnamaya kan dɛ mɔgɔ o mɔgɔ ni si ka d'a ye ni balo ka d'a ye yahudiya de bɛ balo fɛ ka tɛmɛ mɔgɔ bɛɛ kan diɲɛ siya bɛɛ o de bɛ girin ɲɛnamaya kan ka tɛmɛ mɔgɔ bɛɛ kan dɛ ومن الذين أشركوا ani mɔgɔw la mun filankafoyara diɲɛ maa bɛɛ maa bɛ ɲɛnamaya fɛ si fɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan gurupu fila don yahudiya musirike o de bɛ si fɛ ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan يود أحدهم o dɔrɔn kelen b'a nata لو يعمر 1000 سنة hali n'o kun ye san 1000 balo yahudiya b'a nata a ka san 1000 balo musirike b'a nata a ka san 1000 balo وما هو بمزحزحه من العذاب Ala ko dun ma kɛ a yɔrɔ janyaba ye ka bɔ jangata ma أن يعمر hali n'a y'o si sɔrɔ hali sa e b'a fɔ san 1000 hali ye san 1000 balo o tɛna kɛ o tɛna i kisi tasuma ma o la o sɔrɔli ye a ye mun ɲɛ i ye sabu ne ye san 1000 balo diɲɛ na i bɛna taa san 20,000 de kɛ tasuma kɔnɔ o la diɲɛ san 1000 a ye mun ɲɛ i ye hali san 100 bɛ cogo di kuma tɛ san 1000 san 100 i b'a sɔrɔ i kɔrɔla dumunifɛn man di i da la tugun minfɛn man di i da la tugun i tɛ se ka hali wuli n'i yɛrɛ ye fo ni mɔgɔ y'i wuli fo ni mɔgɔ y'i lataama fo ni mɔgɔ y'i ta o bolo nafa jumɛn b'o la nka Ala ko u bɛ san 1000 min ɲini hali n'u y'o sɔrɔ si la o tɛ kɛ sababu ye k'u yɔrɔ janya tasuma na dɛ o bɛ sa ka taa tasuma de la o la nafa t'o la والله بصير بما يعملون Ala ye yeliba ye ni fɛn ye u bɛ min baara قل n'o de ka fɔ من كان عدوا لجبريل ni maa min kɛra jugu ye malika Jibrila ye فإنه نزله على ale bɛ قلبك kuranɛ in jigin e dusukun kan dɛ بإذن o الله kɛra ni Ala ka diɲɛ de ye dɛ donc yahudiyaw u nana ciden fɛ sallallahu alaihi wa sallam ka na ɲininka ɲininkali dɔw la ko n'a sera k'olu jaabi u bɛ da la k'a fɔ ciden don u bɛ limaniya n'a ye u bɛ don silamɛya na ɔ i ye ɲininkali fɛn fɛn kɛ ciden na ciden y'a bɛɛ jaabi a cogo la i n'a fɔ u yɛrɛ b'a dɔn cogo min na o la u k'a fɔ limaniyara o gɛlɛyara o ma olu t'a fɛ ka tuubi o la u y'u bɔra kɛ jumɛn ye ko ciden ko Ala ka malikaw ka ca malika jumɛn bɛ e ni Ala cɛ n'o bɛ na ni cikanw ye k'an b'a fɛ k'o dɔn ciden ko malika min b'ale ni Ala cɛ k'o tɔgɔ de ko Jibirila ko Jibirila o y'anw jugu de ye o Jibirila y'anw yahudiyaw jugu de ye ale de y'an ka maa fɔlɔ bɛɛ halaki n'i kun ye malika wɛrɛ fɔ sa Mikaela ninnu n'a kɛra olu de kun bɛ na an bɛɛ kun bɛ tuubi an bɛ don i ka diinɛ na nka malika Jibirila o y'anw jugu de n'o de bɛ i ni Ala cɛ anw tɛ sɔn o ta ma a wuli an ka taa a wuli an ka taa U murutila. A k'olu jugu de malika Jibirila ye. Ala ko ni ma min kɛra jugu ye malika Jibirila ye, awa o de nana n'a ye dɛ. E bɛ nkalon tigɛ wa? E tɛna nkalon tigɛ dɛ. Ma Jibirila de nana n'a ye, o de y'a jigin dusukun kan. Wa i b'o de fɔ dɛ. مصدقا لما بين يديه. Tiɲɛtigɛla dɔ fɛn ye min kɔnna ɲɛ. Kuranɛ nana ka gale kitabu tiɲɛtigiya de dɛ. وهدى ka kɛ kana ye. وبشرى للمؤمنين. Ani sewa muminu ye. من كان عدوا لله ni ma min kɛra jugu ye Ala ye, وملائكته ka kɛ jugu ye Ala ka malikaw ye, ورسله ka kɛ jugu ye Ala ka cidenw ye, وجبريل ka kɛ jugu ye Jibirila ye, وميكال ka kɛ jugu ye malika Mikaela ye, فإن الله عدو للكافرين. O Ala fana yɛrɛ ye jugu ye kafiru ye dɛ. Sabu n'i ye malika kɛlɛ juguya, i ye malika bɛɛ juguya. N'i ye malika bɛɛ juguya, i ye Ala juguya. Fo Ala ka cidenw don. Malikaw ye Ala ka cidenw de. Maa ka ciden n'i y'o juguya, i y'a tigi yɛrɛ de juguya. O la Jibirila tɛna fɛn fɔ n'a yɛrɛ ye o. Jibirila bɛna Ala ka kumakan de lase. N'aw ko Jibirila y'aw jugu ye, o kɔrɔ ye ko Ala yɛrɛ y'aw jugu ye. Ɔ n'Ala dun kɛra aw jugu ye, awa malika bɛɛ y'aw jugu ye. Jibirila kelen tɛ tugun. Mikaela y'aw jugu ye, wa malika tɔw bɛɛ y'aw jugu ye. Ni maa min dun kɛra jugu ye Ala ye, ka kɛ jugu ye Ala ka malikaw ye, ka kɛ jugu ye Ala ka cidenw ye, ka kɛ jugu ye Jibirila ye ani Mikaela ye, o i k'a dɔn Ala fana ye jugu ye kafiru ye dɛ. Kafiri bɛɛ ye Ala jugu ye. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات. Ɲɛ yɛrɛ la an ye ayaw jigi mun faranfasilen don dɛ. وما يكفر بها إلا الفاسقون. An ye ayaw jigi kan'i ma, aya minnu faranfasilen don, maa si tɛ fisiringalaya n'u ye fo maa minnu bɔlen don Ala ko la, maa mun tɛ Ala ko la, o de ban kuranɛ kama. N'o tɛ mɔgɔ mɔgɔ sɔnna Ala ko ma, ni kuranɛ kan fɔr'i ye, i bɛ sɔn kuranɛ kan ma dɛ. أو كلما عاهدوا عهدا Ala ko yala kuma o kuma n'olu ye layidu kɛ layidu la, نبذه فريق منهم. Jama na layidu in kɛru kabini olu yahudiyaw la dɛ, u tɛ layidu dafa dɛ. N'u ye layidu ta kuma o kuma, u b'a wuya. بل أكثرهم لا يؤمنون. O bila u sɔn caman tɛ limaniya. ولما جاءهم رسول من عند الله Tuma min na ni ciden nan'u ma ka bɔ Ala yɔrɔ, مصدق o nana ni fɛn ye min ye tiɲɛtigɛla ye, لما معهم fɛn ye min bɛ fara o kan, نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب jama ye kɛruni kɛ kabini mɔgɔw la kitabu dira maa minnu ma, كتاب الله u y'Ala ka kitabu yɛrɛ de kɛrun dɛ, وراء ظهورهم u ko kɔfɛla la dɛ, u banna Ala ta in yɛrɛ de ma, كأنهم لا يعلمون. I n'a fɔ u t'a dɔn. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. O tugura fɛn de kɔ sɛtanɛw tun bɛ min kalan Sulemana ka mara kan dɛ. وما كفر سليمان Nka Sulemana ma kafiriya, ولكن الشياطين nka sɛtanɛw كفروا u de kafiriyara. يعلمون الناس السحر U de tun bɛ mɔgɔw ladɔnniya kɔrɔti baara la. وما أنزل على الملكين Wa fɛn yɛrɛ ma jigin malika fila kan ببابل Babila jamana na dɛ, هاروت u وماروت b'a fɔ mun ma ko Haruta ani Maruta, malika kun tɛ dɛ. وما يعلمان من أحد. Nabilayi Sulemana ale kun ye ciden ye, naman don, masakɛ don, a ye diɲɛ bɛɛ mara, diɲɛ hadamadenw, a jinɛw, a kɔnɔw, hali an tigiɲɛw, a y'a bɛɛ mara. Masakɛ naani de nana diɲɛ na n'o ye diɲɛ bɛɛ mara. Fila ye silamɛ ye, fila ye kafiri ye. Ɔ silamɛ fila min ye silamɛ ye, o de filɛ Nabilayi Sulemana ani Zolkarnɛni ye, olu ye diɲɛ bɛɛ mara. Ɔ ale Sulemana a ka mara bonyana ka jinɛ ni hadamadenw ni kɔnɔw ni ntigiɲɛw bɛɛ mara. A fatura ka waati jan kɛ k'a sɔrɔ mɔgɔ si ma a ka saya dɔn. Bari a nana jɔ a ka jɔyɔrɔ la don dɔ la, a bɛ baarakɛlaw kɔntula yɔrɔ min na, jinɛw hadamadenw bɛɛ b'i ka baara la, a bɛ ɲɔgɔn sanse, dɔw jigintɔ bɛ bɛn dɔw ka yɛlɛn kuma ma. A bɛ to ka na jɔ yen nɔ ka na kɔntɔrɔli kɛ. Don dɔ ale nana kɔntɔrɔli la min kɛ, kɔntɔrɔli gɛlɛyara. A jɔlen bɛ, a ka bɛrɛ b'a bolo, a bɛ minbaru kan, a bɛ ka baarakɛlaw lajɛ. Bɛɛ b'i ka baara la a 12 ɲɛma. Ni dɔw jiginna dɔw bɛ yɛlɛ, ni dɔw yɛlɛnna dɔw bɛ jigin. A tora o jɔlen na, a fatura, ni minɛna. Nka mɔgɔ si m'a dɔn, adamaden m'a dɔn, jinɛ m'a dɔn. Olu kɔni ɲɛna ko contrôle de gɛlɛyara, ko faama yɛrɛ t'a fɛ ka lafiya tugun. A mɛnna jɔlen, ɔ fɛn dɔ fɛn fɛn mana mɛn a nɔ na n'a tɛ lamaga, bɔgɔbagan bɛna ka na o minɛ. Bagabagan de nana a ka sanga ci mɔgɔw ye. Sabu ale y'a ka bɛrɛ kun, bɛrɛ yɔrɔ min turulen bɛ duguma, bɔgɔbagan nana o minɛ ka to k'o ɲimi dɔɔni dɔɔni, k'o ɲimi dɔɔni dɔɔni fo o nun misɛnyana. Bɛrɛ nun misɛnyana min kɛ, bɛrɛ kɛlɛkula n'a ye, a tɛna ka bin. O y'a dɔn ko a fatura. O kɛlen min kɛ, jinɛw bɛɛ ye baara bila. Ee, ko n'olu tun bɛ ko dogolen dɔn, ɛ ko u kun tɛna nin waati jan in bɛɛ kɛ baara la, ko ja Sulemana fatulen don. Bɛɛ taara ne yɛrɛ. Ɔ o jinɛ sɛtanɛ ninnu, komi Sulemana ye ko min da u kan, u sɛgɛnna a bolo kosɛbɛ. Sabu i tɛ se k'ale sɔsɔ. N'i ye Sulemana sɔsɔ dɔrɔn, tasuma b'i jɔlen minɛ. Bɛɛ tun bɛ baara kɛ, bɛɛ kololen don a ye. A ye jinɛ ninnu sɔsɔ n sɛgɛn min kɛ sa, olu b'a fɛ k'a tɔgɔ juguya. A fatulen, olu de taara moriya minɛnw, mori b'u ka mori baaraw kɛ ni minɛn minnu ye, olu de taara o bila a ka kalaka kɔnɔ. O sɔrɔla k'o de labɔ k'o jira mɔgɔw la ko ja Nabilayi Sulemana ko ciden kun tɛ, k'a ka baara filɛ nin ye, k'a bɛ ka a tun bɛ ka mɔgɔw mara ni moriya baara de ye. U y'o minɛnw de jira mɔgɔw la ko a kun filɛlikɛla kun don, k'a m'a ka filɛli minɛnw ye. Bon, Ala y'o kuma in de nkalontigiya ko Sulemana ma kafiriya dɛ. Sabu filɛli baara o ye kafiriya baara de, kɔrɔti baara o ye kafiriya baara de. O la Ala ko o ma kafara Sulemana, ko Sulemana ma kafiriya dɛ. Filɛli fan o fan, min b'a ta kɛ ni sɛbɛnni ye, min b'a ta kɛ ni kolonkisɛ ye, min b'a ta kɛ ni kalamani ye, min ta b'a ta kɛ ji de la, han, min b'a ta kɛ ni katimɛ ye, filɛli fan o fan, bi ka di sini man di, filɛli fan o fan, nin ka di nin man di, filɛli fan o fan, nin tɛrɛ ka ɲi nin tɛrɛ man ɲi, filɛli fan o fan, a cogo o cogo, a bɛɛ haramuyalen don, a bɛɛ kafiriya. Hali min b'a ta kɛ ni kɔlɔsi de ye, ka mɔgɔw hakili soɲɛ k'ale b'a ta kɛ ni kɔlɔsi de ye, filɛli fan fan bɛɛ kafiriya. Ciden ko sallallahu alaihi wasallam, mɔgɔ o mɔgɔ n'i dara filɛlikɛla ka kumakan na, i kafiriyara ni kuranɛ ye. Sabu kuranɛ ko maa tɛ ko dogolen dɔn fo Ala. Ɔ filɛlikɛla mana filɛli kɛ ka ko dogolen jaabi fɔ e ye, han, e dara la, i kafiriyara. I bɛ kuranɛ nkalon tigɛ. O la u nana filɛli minɛnw de bila Sulemani ka kalaka kɔrɔ, a salen, a fatulen kɔ. O bɔlen min kɛ sa, ko ja Sulemana ko ciden kun tɛ, k'a tun bɛ baara kɛ ni nin de ye, o de la a sera ka mɔgɔw mara. Ɔ o kibaruya de jɛnsɛnna awa diɲɛ kɔnɔ sɛtanɛw bolo. Bon, Ala y'o de nkalontigiya an ka kuranɛ kɔnɔ, k'an k'a dɔn k'a fɔ Sulemana ma kafiriya. Mɔgɔw de kafiriyara, maa minnu bɛ kɔrɔti baara kɛ. Ɔ u tun b'a fɔ ko kɔrɔti baara yɛrɛ sɔrɔla cogo di? Filɛli bɛ kɛ ni minɛn minnu ye, a sɔrɔla cogo di? Ko mɛlɛkɛ fila de tun bɛ Babila jamana na. Babila ye jamana ye, a bɛ Hindi jamana na kɔrɔn fɛ. Indienw olu bɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛ kɔrɔti baara la. Hali bi maa t'o bolo bɔ kɔrɔti baara la. Olu ka jamana na mɔgɔ fila tun bɛ yen ko Haruta ani Maruta. Bon, o Haruta in ni Maruta in, olu ka kɔrɔti dɔn kama, olu fana ye bɛɛ dan, u ka jamanaden bɛɛ dan kɔrɔti baara la. Fo mɔgɔw y'u bɔ hadamadenya na k'u kɛ malikaw ye. O rɔ tun b'a fɔ Haruta ni Maruta ma k'olu ye malikaw de ye, k'Ala yɛrɛ de y'olu jigin ka bɔ sanfɛ u kana mɔgɔw kalan kɔrɔtɛ la. Nka kuma tiɲɛma ye min ye, malikaw tɛ dɛ, malika tɛ kɔrɔtɛ baara, sabu kɔrɔtɛ baara ye kafiriya de ye. Ala y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ sisan. Malikaw dun tɛ Ala sɔsɔ, la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumaru. Kafiri tɛ malikaw la, o la tiɲɛ tɛ. Maa min b'a fɔ k'a fɔ malikaw don k'Ala y'u nati u kana mɔgɔw jarabi, tiɲɛ tɛ dɛ, hadamadenw yɛrɛ don. Haruta ni Maruta hadamadenw don. U ka kɔrɔtɛ baara ɲani kama u bolo, mɔgɔ de y'u wele ko malika. Sabu hadamaden ni fɛn bonyana i hakili ma dɔrɔn, i b'a tɔgɔ wɛrɛ d'a la. I m'a ye ni mɔgɔ cɛ ɲɛna kojugu, u b'a fɔ aa nin kɛra jinɛ ye. Jinɛ don wa? Jinɛ tɛ. U b'a fɔ aa nin kɛra malika ye. Malika don wa? Malika tɛ. O la i b'a ye Yusufu ka kisa la, tuma min na muso ninnu, faamamuso minnu nana awa Zalika kasɔ, n'a ye Yusufu jira u la, u ye Yusufu ye cogo yɔrɔ min na, o ko cogo di? U ko ma hada bashar in hada ila malakun karim. U ko nin tɛ farikolotigi ye dɛ, ko nin ye malikaba yɛrɛ de, hali malika fitinin tɛ nin. Ɔ o b'a jira ko Yusufu kun ye malika ye wa? Malika kun tɛ. A cɛɲa kojugu, olu ko ko malika don. Bon, Haruta ni Maruta u ka kɔrɔtɛdɔn bonyane kama, mɔgɔw k'u ma malika, k'a sɔrɔ malikaw tɛ, hadamadenw don. Malika tɛ Ala sɔsɔ, kuma tɛ ka kɔrɔtɛ baara. O la Ala y'a kuma in nkalontigiya an ka kuranɛ kɔnɔ k'a fɔ Sulemana ma kafiriya, mɔgɔ minnu kafiriyara olu de ye mun tun bɛ mɔgɔw ladɔnniya kɔrɔtɛ baara la, olu de kafiriyara. O la k'a jira fana k'a fɔ foyi ma jigin malika fila kan. O tun b'o min fɔ, i t'a fɔ wa ma unzila ni fɛn min jiginna, o tɛ dɛ. Wa ma unzila ma in bɛ gɛnni kɛ dɛ, foyi yɛrɛ ma jigin malika fila kan. Nka n'i ye tafsirikɛla dɔw lamɛn, olu b'a fɔ de ko wa ma ani fɛn min unzila n'o jiginna ala malakayini malika fila kan bi Babila, Babila jamana na, Haruta n'o kun ye Haruta ye, wa Maruta ani Maruta, olu bɛ o fila kɛ malikaw yɛrɛ de. Ayi, malikaw tɛ, mɔgɔ de y'u kɛ malikaw ye. O a kɔrɔ de wa ma unzila foyi yɛrɛ ma jigin ala ni malakayini malika fila kan. U bɛ malika fila ko min fɔ ko awa fɛn de kɔrɔtɛ baara de jiginna olu kan u ka mɔgɔw ladɔnniya na, tiɲɛ tɛ. Foyi ma jigin malika fila kan Babila jamana na, n'o ye Haruta ani Maruta ye. وما يعلمان من أحد olu fila yɛrɛ kun tɛ mɔgɔ kelen si ladɔnniya حتى يقولا u k'a fɔ إنما نحن فتنة anw ye jarabi fɛn de dɛ, anw jarabilen don, فلا تكفر i kana kafiriya. O la o mun b'a fɔ ko malika fila kun don, o bɛ nin de kɛ u ka dalilu ye, ko malika fila ye k'u b'a fɔ n'i nana k'i k'u o k'i kalan kɔrɔtɛ baara la, k'u b'a fɔ ayi anw yɛrɛ jarabilen don dɛ, anw nana fitina kama dɛ, Ala y'aw nati an kana mɔgɔw fitina dɛ, an kana mɔgɔw jarabi, i kana kafiriya. Tiɲɛ kuma tɛ dɛ, ayi malikaw tɛ. N'i nana k'a fɔ i bɛna kɔrɔtɛ kalan u bolo, u b'a fɔ anw jarabilen don an ka nin baara in na, anw yɛrɛ dɛsɛlen de b'a la, an tɛ se ka bɔ a la, kana kafiriya. Kɔrɔtɛ baara ye kafiriya de. Hali maa minnu bɛ kɔrɔtɛ baara kɛ sisan, u b'o fɔ. Maa minnu ka baara ye kɔrɔtɛ baara ye, n'i nana k'i bɛna kɔrɔtɛ kalan u bolo, u b'i ladi de. N'i ma sɔn de, u bɛ sɔn k'i kalan, n'o tɛ u b'i ladi, u b'a fɔ ayi an ta in man ɲi dɛ, an ka baara in man ɲi dɛ. U yɛrɛ b'a dɔn a man ɲi o. I bɛ baara sugu bɛɛ kɛ. Maa faala mana na, i b'o dɛmɛ. Jɛnɛkɛla mana na, i b'o dɛmɛ. Zon mana na, i b'o dɛmɛ. Kɔrɔtɛ baarakɛla a tɛ nin bɛɛ de dɛmɛ. Moriganaw, doomaw, ninnu de t'u ka kiliyanw ye wa? Ni muso nana ko k'a sinamuso k'a bana, a kana kɛnɛya si t'o la, u t'a dɛmɛ wa? N b'o baara kɛ. Ne t'a fɛ k'a ye ɲɛ yɛrɛ de la, k'a sa yɛrɛ, o t'o baara kɛ wa? U b'o kɛ. U bɛ maafalaw dɛmɛ, u bɛ zon dɛmɛ, zonbaw u ni moriganaw ni domaw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni min m'a fɔ ko ne bɛ dibilan dɔ i la dɛ, a dɔw u bɛ i janfa k'u bɛ dibilan dilan ka ko dibilan bɛ ne bolo dɛ, n'i y'a dilan i la i bɛ taa ka t'i sago ta maa ka nafolo la, a yɛrɛ sigilen ɲɛna a t'i ye, i tɛ se ka hali kuma. Ɔ ni mɔgɔ mɔgɔ n'i nana kɔrɔte dɔnna yɛrɛ, a dɔnbaa yɛrɛ yɔrɔ k'a fɔ i bɛna kɔrɔte kalan a bolo, a tɛ sɔn. N'i nɔrɔla la ka nɔrɔ la de sa, ɔhɔ, n'o tɛ a b'a jɛlen f'i ye, an ka baara in man ɲi dɛ, an ka baara in man ɲi dɛ. I m'a ye kɔrɔte baarakɛla ye, a foyi ti sɔn k'a den kalan a la, u ti sɔn. Ni den gɛrɛl'u la cogo o cogo ko a bɛ baara in kalan, a ti sɔn, taa b'a dɔn ko a man ɲi. Baarajugukɛla a si kɔfɛla ti ɲɛ, i kɔfɛla ti ɲɛ dɛ. O la ni maa min nana k'i bɛna kalan u bolo, u ti sɔn, u b'a fɔ ko an ka baara in man ɲi, taa baarada wɛrɛ ɲini. Fayata'allamu nin kana kɛ maa ka dalu ye k'i b'a fɔ ko mɔgɔ fila in ye malika de ye, ko u b'a fɔ mɔgɔ ma k'u jarabilen don. Malikaw tɛ dɛ, ayi, hadamadenw yɛrɛ don. Nka awa baara kɔrɔtɛ baara, baara ɲuman tɛ. O de la ni maa min nana k'i bɛna kalan u fɛ, u b'a fɔ i kana kafiriya, anw jarabilen don. Fayata'allamuna minhuma ma, u bɛ fɛn de kalan mɔgɔ fila in fɛ. Yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi, ni min ye maa n'a furumuɲan cɛ, mɔgɔ n'a furuɲan cɛ, u b'o baara kɛ. Kɔrɔtɛ baara de b'o kɛ fana. Furumuso a n'a furucɛ n'u ka di ɲɔgɔn ye, awa ni kɔrɔtɛ baaraw y'u ka baara kɛ dɔrɔn, u bɛ fara ɲɔgɔn na k'u goya ɲɔgɔn ye. Kɔrɔtɛ baarakɛlaw u ka baara y'o fana ye dɛ, u b'o kɛ. Muso a bɛna morigana ma k'a fɔ a sinamuso in k'o ka di ale a cɛ ye ka tɛmɛ ale kan, k'ale b'a fɛ morigana in ka baara kɛ min bɛ a sinamuso in goya a cɛ ye. A bɛ kunko d'a kan, i bɛ nin hakɛ in ye, an b'a baara kɛ, wa a b'a kɛ baara in bɛ ɲɛ fana koyi. Ni sinamuso in kun ka d'a cɛ ye, awa u bɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na, a dɔw yɛrɛ a bɛ kɛ furusa yɛrɛ. Ala k'o ka baara de y'o ye, baara ɲuman tɛ. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. Nka kɔrɔtɛkɛla, kɔrɔtɛ baarakɛla ninnu, u ma kɛ mɔgɔ si kelen tɔɔrɔbaa ye n'u ka kɔrɔtɛ baara in ye f'a ka kɛ ni Ala ka diɲɛ ye dɛ. Kɔrɔtɛ baarakɛla ɲɛ dɔ b'u ka baara kɛ, u ka kɔrɔtɛ bɛ mɔgɔ sɔrɔ fana, a bɛ mɔgɔ minɛ. Nka a bɛ mɔgɔ minɛ cogo di? A bɛ mɔgɔ minɛ n'Ala ka diɲɛ de. N'Ala y'a latigɛ k'a ma min sɔrɔ, a b'o sɔrɔ. Nka ni latigɛ ma boli a ka maa min sɔrɔ, u bɛ kɔrɔtɛ fili o tigi la ka dɛsɛ, kɔrɔtɛ t'i sɔrɔ. N bɛ maa ye, u bɛ kɔrɔtɛ bɔ i bɔn kɔrɔtɛ la, a ka ca siɲɛ tan ye, a kelen t'i sɔrɔ. Donc Ala m'a latigɛ. O la n'a y'i sɔrɔ fana yɛrɛ, i k'a dɔn k'a fɔ Ala de y'a latigɛ. Se t'olu ye, se tigi ye Ala de ye. I kana se di moriw ma, kana se di awa dɔmaw ma, kana se di kɔrɔtɛ baara ma. N'a ye sɔrɔ, e kana taa fɔ k'i bɛ taa kɔrɔtɛkɛla dɔ ɲini k'o k'a furakɛ dɛ. Sabu n'i sɔrɔ ma dɔrɔn, olu b'a ta ɲɛ kafiriya de. Min ye kɔrɔtɛ bila i la, kafiriya don. E fana min bɛ taa k'a ka furakɛ o baara kelen in na, i bɛ sɔnni de kɛ. I bɛ jinɛw de sɔn, i bɛ boliw de sɔn. O ye kafiriya baara dɛ. Ni Ala y'a kɛ n'a ye e min minɛ, i b'i jigi da Ala kan. K'i ta furakɛ ni yirifuraw ye, k'a furakɛ ni saloli ye, ka kuranɛ kalan ka saloli kɛ n'a ye, ka duwawu kalan ka saloli kɛ n'o ye, sariya sɔnnen dɔ ma. Nka k'a sɛbɛn k'a min dɛ, wala a sɛbɛn k'a dulon ye, sariya ma sɔn o ma. O la i wasa dɔ la, kana se mori ma, kana se doma ma, k'a ka filɛli k'i ye ko e ka nin bana in mun bana sugu don. A bɛ nkalon tigɛ i ye, ka nkalon tigɛ sara minɛ i la. ويتعلمون ما U bɛ fɛn de kalan يضرهم min b'u tɔɔrɔ, ولا a ينفعهم. T'u nafa dɛ. Kɔti baara a bɛ maa tɔɔrɔ de, a t'i nafa. Kɔti baarakɛlaw, n'i y'u ye, awa, lafiya tɛ u nin kan. N'i hali a fɛntigi ye, a lafiyalen tɛ. U bɛ fɛn de kalan kɔti baara ye, u yɛrɛ b'a la dɔrɔn ko ɲɛdɔnna kana kɛ n na, ɲɛdɔnna kana kɛ n na dɔrɔn. N'o tɛ k'a fɔ lafiya b'a la wa, ayi, lafiya t'a la. A dɔw bɛ yen, san kalo 12, u bɛ ko siɲɛ kelen dɔrɔn de. Hɛrɛ b'o la wa? Siɲɛ kelen. Ji tɛ don a dɔw da la, da tɛ kɔ, u nɔgɔlenba don, u kasa bɔlen. E yɛrɛ bɛ na, e n'i ka batiri kana jɔ o da la, hali tɛ sigiyɔrɔ sɔrɔ a ka so kɔnɔ, yɔrɔ bɛɛ nɔgɔlen don. Sabu nɔgɔ de ka di, nɔgɔ de ka di sɛtanɛ ye. Ni sɛtanɛ bɛ sɔn i bolo, i bɛ layidu de ta ye. A dɔw ye, i fari ji tɛ bɔ i fari kan san kɔnɔ siɲɛ kelen. Dɔw kun tɛ di, sɔni fara tɛ tigɛ. Kɔti baarakɛlaw, layidu de bɛ wuli sɛtanɛ cɛ. Bari ala ko u bɛ ka fɛn de kalan min b'u tɔɔrɔ, a t'u nafa. E bɛ diɲɛ yɛrɛ jabɔ nin na wa, nin nɔgɔlenya in na? Ala ko bɛ fɛn de kalan min b'u tɔɔrɔ, a t'u nafa yɛrɛ. Kabini diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ, a t'u nafa. Wa n'i sara k'i to a la fana, lahara tasuma don dɛ. Ala k'an tɛ sɔn. ولقد علموا Ala ko tiɲɛ yɛrɛ la, kɔti baarakɛlaw, u y'a dɔn لمن اشتراه mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye kɔti baara kalan k'o k'i ka baara ye, ما له في الآخرة من خلاق. Niyɔrɔ kelen t'i ye lahara dɛ. U b'o dɔn, kɔti baarakɛlaw b'a dɔn, morikɛlaw b'a dɔn. N m'a fɔ k'u tɛ sɔn k'u denw kalan a la. A dɔw yɛrɛ bɛ kangari de da u denw ye: n'a bɛ baara da wɛrɛ ɲini, a y'o ɲini dɛ. A ye nin bila, an ka baara man ɲi. Dɔw bɛ dangali yɛrɛ de don. Den o den, n'i ye moriganaya ye, n'i y'o k'i ka baara ye, Ala kana barika don i la, Ala kana barika don i ko la. A dɔw b'u denw danga yɛrɛ de: a ye ca wɛrɛ ɲini dɛ, a k'a sen bɔ nin na dɛ. Anw kɔni ye nin kɛ dɛ, awa, ɲɛdɔnna ka na an sɔrɔ, anw yɛrɛ nimisalen don a la, anw tɛ se ka bɔ a la tugun. Nka aw kana kalan dɛ, n ma sira di maa si ma i k'a baara. Nka nin bɛɛ la, n'u faw sara ka ban, u bɛ boli ka taa yɔrɔ wɛrɛ de. Ko n'i tɛ se mori baara la, moriden, i tɛ se mori baara la, e k'e i ye mun kalan? E ye moriden ye, e tɛ se mori baara la. N bɛ sɔrɔ ka wuli sa ka samara dɔw sen na. U mana mori tɔgɔ bɔlen mɛn yɔrɔ yɔrɔ, u bɛ taa k'u taara tɔgɔ minɛ o la, k'u taara tɔgɔ minɛ o la. A dɔw bɛ taa jinɛ tɔgɔ dɔ ta, n'u y'o wuli dɔrɔn, fa bɛ wuli u la. U ka diɲɛ tiɲɛna, u ka lahara tiɲɛna. N bɛ moriden ye yala yala la, a kun wulilen. Ko a kalanna kojugu de, ko a kalanna fo k'a kun wuli. Nkalonfin ɛ, kalan bɛ maa kun wuli wa? Ɛ, ni kalan bɛ mɔgɔ kun wuli, min ye kuranɛ yɛrɛ bɛɛ durusi don, a hajibu 60 bɛ mun kunkolo la don, u b'a koloden bɛɛ sɛbɛn cogo dɔn, u bɛ a koloden hakɛ bɛɛ dɔn, min kelen de b'a la, min fila b'a la, min saba b'a la, min 10 b'a la, u b'a bɛɛ dɔn. Ɛ, ni kalan bɛ maa kun wuli, a m'olu ta wuli, a ko tɛ olu ta wuli. Ɛ, nka sɔrɔ kelen t'e kun na. Ɛ, i taara yala yala, i taara sɛtanɛ tɔgɔ dɔ ta, o nana yɛrɛ jira i la, o yeli ma ku i la, i kun wulila, i bɛna taa nkalon tigɛ la ko ee, ko moriden, ee, ko a kalanna fo k'a kun wuli. A ma kalan k'a kun wuli dɛ, a ye sɛtanɛ tɔgɔ de ta. Sɛtanɛ in de yeli ma bɛn a ma. O sɛtanɛ ninnu, o b'i kɛlɛ. N'i ye tɔgɔ ta, ne wuri, e y'o wuridi, a wuridi hakɛ bɛ f'u ye, i b'a wuridi siɲɛ 1000, i bɛ nin wuridi siɲɛ 10 000. E tora wuridi la, sɛtanɛ in bɛna a yɛrɛ jira i la. Diinɛ in kɔni, u b'a fɔ e ye ko malika tɔgɔ don, ruhaniya malikaw. Awa, n'i bɛ wuridi la, o de bɛ ci ka don ci la i ni Ala cɛ. Nkalonfin malika, e ma sa fɔlɔ i ka malika ye. Ayi, e tɛ ciden, e tɛ nabi, e ye malika ye cogo di? Han, i ye malika ye i sa don de. Yawma yarawna almalaikata la bushra yawma idhin. Walijugukɛla, i sa don malika ye don. Ha, u tɛ malika ye dɛ, u bɛ mɔgɔw nɛgɛ de fo malikaw de bɛ olu ni Ala cɛ. Ruhaniya malikaw tiɲɛ tɛ, jinɛ tɔgɔw don. Ni jinɛ tɔgɔ in dir'i ma sa, i b'a wurudi sufɛ, i b'a wurudi. O k'i ma k'i k'a wurudi siɲɛ 1000, e y'a wuli wurudi, i b'a wurudi min kɛ, jinɛ in de bɛ na. Ɔ, ni jinɛ in nana, a dɔw bɛ na ka na so fa i bolo. Ha, ɛ, kabini e bɛ k'i toli toli, k'i sɔrɔ sɔrɔ, han, k'i sɔn sɔrɔ, a laban so bɛɛ fara i bolo. Ɛ, ni ja sigilen tɛ, i b'i sen fa koyi. Ɔ, n'i sen fa kaba banna, o filɛ i kunkolo wulilen, a tɛ furakɛ tugun koyi, tɛ kɛnɛya o. Han, ni jinɛ in nana ka na a yɛrɛ jira i la, i ja sigila, i fariɲana, o la a bɛ kuma ka layidu ta. N'a ye layidu ta ɲɔgɔn ye, a banna. Nka o filɛ i ka diɲɛ ni ka lahara tiɲɛnen ye sa dɛ. Ɔ, n'i ye layidu ta ye, n'i m'a janfa, i fana fɛn fɛn ɲini a fɛ, a fana b'o kɛ. N'i ko a ka taa maa fa, a b'a fa. N'i ko a ka taa maa bana, a bɛ taa bana. N'i ko a ka fɛn fɛn kɛ, ale fana b'o kɛ. Nka a ye, i ye layidu min ta a ye, i b'o kɛ dɛ. A dɔw bɛ sujudu de bin u ka jinɛ ye. Aa, a dɔw ta salibaliya. Mori dɔw bɛ yen, olu tɛ sali dɛ. Aa, wala sali waati dɔ, i b'o bila, i t'o sali. A tɛ sɔn ka baara k'i ye dɛ. Jinɛ tɛ sɔn ka baara k'i ye ten gansan dɛ, f'i ka layidu de ta a ye min ye Ala tɛnamako ye. Ɔ, n'i y'o layidu ta a ye sa, ɔ, a fana bɛ sɔn ka kolo i ye, a b'i ka baara kɛ i ye a cogo la. Ɔ, Ala ko u bɛ ka fɛn de kalan mun b'u yɛrɛ tɔɔrɔ, a t'u nafa. Moriden caman bɛ yen, u kunkolo wulilen don, kalan tɛ dɛ, kalan tɛ. ولبئس ما شروا به أنفسهم. Ala ko fɛn juguyara u y'u yɛrɛ kun falen min na dɛ, u taara u yɛrɛ fɛɛrɛ min na, u ye fɛn jugu de ta dɛ. لو كانوا يعلمون. Tun b'a dɔn ka kalan kɔni k'i kun wuli, tiɲɛ kuma tɛ dɛ. Ɛɛ ɛɛ kalanden minnu bɛ examen na, awa, n'u kun bɛ wuli examen na, olu ta ye sunɔgɔbaliya de ye. A dɔw bɛ furakisɛ de ta su fara tile kan, u tɛ sunɔgɔ, u bɛ kalan na dɔrɔn. Ɛ, sunɔgɔ dun juru tɛ to maa la, a hakili, a laban a bɛ don i hakili la. Aa, o kunkolo bɛ wuli. Nka k'a fɔ kalan yɛrɛ dama de y'i kunkolo wuli, kalan dama tɛ mɔgɔ kunkolo wuli dɛ, tiɲɛ kuma tɛ dɛ. Aa, mori baarakɛla ninnu kɔni, moriden ninnu, olu ta ye sɛtanɛ tɔgɔ minnu taara dɛ. A ye sɛtanɛ tɔgɔ min ta, o de girinya ma. Ee, ko a taara Ala tɔgɔba dɔ de minɛ, Ala tɔgɔba dɔ. A ma Ala tɔgɔ minɛ dɛ, Ala tɔgɔ tɛ, malika tɔgɔ tɛ. N'i sira ka malika wurudi, a tɛna. N'i si bɛ kɛ ka malika wurudi, a tɛna. Aa, jinɛ sɛtanɛ ninnu, u b'olu de tɔgɔ ta k'olu de wurudi. Aa, olu de bɛna u yɛrɛ jira u la, o bɛ kɛ sababu ye a dɔw kun bɛ wuli. ولو أنهم آمنوا Ala ko n'u kun limaniyara واتقوا ni ka siran Ala ɲɛ, لمثوبة من عند الله wallahi خير o sara Ala yɔrɔ, o de ka fisa dɛ. لو كانوا يعلمون. N'u tun b'a dɔn. يا أيها الذين آمنوا Ala ko aw mun limaniyara, a bɛ wele, لا تقولوا راعنا a kana ra'ayina kuma, a kana o fɔ dɛ. وقولوا انظرنا A k'a fɔ a y'an makɔnɔ, واسمعوا a ka mɛnni kɛ. وللكافرين عذاب أليم. Jangata bɛ kafiru ye, jangata min n'o diminen don dɛ. O la yahudiyaw de tun bɛ ra'ayina kuma fɔ. Ra'ayina, awa, arabukan na, kɔrɔ de ye an bilasiraba, an gɛngɛba, min b'an gɛngɛ k'an bilasira, i n'a fɔ bagangɛnna, ale bɛ baganw bilasira k'u gɛngɛ, u kan ka taa yɔrɔ min na, u man ka taa yɔrɔ min. Ɔ, o la ra'ayina, yahudiyaw tun b'a fɔ ciden ma ko ra'ayina. Bɔn, ciden ka saba a kɛra olu ɲɛna ko a kɔrɔ ye arabukan na an gɛngɛba, an bilasiraba. N'a don o ye kɔrɔ ɲuman de k'a to olu ka yahudiya kan na kɔrɔ jugu don. Yahudiya kan na ra'ayina kɔrɔ de ye an ka naloma, an ka kodɔnbali. U y'o tɔgɔ jugu de da ciden na. N'u nana ciden fɛ, u bɛ to ka ciden wele ko ra'ayina. Bon, n'u ko ciden ma ra'ayina, a bɛ kɛ ciden ka sababu ɲɛna k'u kan bɛ arabukan de ma, k'a fɔ ciden an gɛngɛba. Fo ciden ka sababu yɛrɛ y'a ta u nɔfɛ, o fana bɛ to k'a fɔ ciden ma ko ra'ayina, an bilasiraba. Ɔ, n'o don kɔrɔ ɲuman de b'a la, nka sɔrɔ olu bɛ k'a fɔ kɔrɔ jugu de la ko an ka naloma. N'u nana, u b'a fɔ an ka naloma. Ɔ bon, n'u bɔra, u bɛ yɛlɛ. Aa, u b'a fɔ, n b'a fɔ cɛ in tɛ nama ye, ciden tɛ. I m'a ye, anw bɛ taa ka taa nɛni fo a ka sɔn, ka taa a nɛni fo a ka sɔn, nka a t'a dɔn. N'a sɔrɔ ni ciden don, Ala tun b'a fɔ a ye. Aa, Ala tɛ sɔn a ka ciden ka dɔgɔya, Ala tun b'a fɔ a ye. O bɛ to, u bɛ taa yɛlɛ kɛnɛma, u b'a fɔ ko an b'a fɔ cɛ in ko ciden tɛ. O la, Ala ye aya jigi k'a fɔ ko sabaw ma k'u ka ra'ayina kuma dabila. Aa, tɔgɔ jugu don yahudiya kan na, a kɔrɔ de ye an ka naloma. K'u kan'o fɔ, o k'a fɔ a y'an filɛ de. Yahudiyaw, aw kan'u ladege foyi la. Olu bɛ ra'ayina fɔ, aw fana bɛ ra'ayina fɔ mun na? A kan'u dege hali u ka kuma cogo la. A y'a fɔ u ye, u de k'anw filɛ. Aa, anw ɲɛ man ka bɔ diinɛtigi wɛrɛ nɔfɛ, diinɛtigi wɛrɛw de kan ka anw filɛ. Aa, a y'a fɔ yahudiyaw k'an filɛ, n'an ye min kɛ, o k'a ladege. A y'a fɔ nazaraw ye k'an filɛ, n'an ye min kɛ, o k'a ladege. Nka an kan'u filɛ, an kan'u ladege. Aa, an kan'u ladege kuma cogo la, an kan'u ladege fini don cogo la, an kan'u ladege taama cogo la, an kan'u ladege foyi la. N'i y'u ladege dɔrɔn, i kɛra o dɔ ye. Aa, yahudiyaw ka ko de ka di i ye, lahara dɔ la i b'i yɛrɛ sɔrɔ yahudiyaw jama na. Ni nazaraw ka ko de ka di i ye, lahara dɔ la i b'i yɛrɛ sɔrɔ nazaraw cɛma. O la, silamɛ, i ɲɛ man ka bɔ yahudiya fɛ, i ɲɛ man ka bɔ nazara fɛ. Nka ko bɛ cogo di bi? N'i y'a musow lajɛ, o bɛ ka o musow dege. An ka denmisɛnw bɛ ka u ka denmisɛnw dege. Ɛ, cɛkɔrɔbaw yɛrɛ bɛ cogo di? Olu fana bɛ k'u dege. Kabako tɛ. Han, ciden dun ko an kan'u dege foyi la, k'an k'u fɔɲa de. U y'u bonsi di, an yɛrɛ y'an ta di. O tɛ, u y'u nusu bila, an fana y'an ta bila. I ye kabako ye dɛ. Wa ciden ko k'an bɛna o de kɛ, ko silamɛw bɛna nazara ninnu, yahudiyaw ninnu dege u ka ko bɛɛ la. Hali n'u donna kɔrɔ dingɛ na, k'an bɛ don u nɔfɛ. A bɛ cogo di? U ma don kɔrɔ dingɛ kɔnɔ sa wa? An tɛ ne ka sɔɔri u nɔfɛ wa? U ka jini jalen ninnu, u sɔɔrila kɔnɔ diyagoya sɔɔrili la, an yɛrɛ fana sɔɔrila kunna u nɔfɛ. Kɔrɔ dingɛ tɛ kɔntulɔ sen, n'i y'a kɔnɔna lajɛ ka taa, ani kɔrɔ dingɛ bɛ tɛ kelen. Kɔrɔ dingɛ degunnen don cogo min na dɛ, ji ni pantɔlɔ in, a bɛ ten de. A dɔw yɛrɛ, i kelen tɛ se k'a dɔn a bɔ ye. N'i y'a dɔn, i kelen tɛ se k'a bɔ. A n'a bɔ kuma sera, i bɛ mɔgɔ de wele, i b'i sigi, o b'a fan dɔ minɛ, e yɛrɛ bɛ fan dɔ minɛ, a bɛ a sama. Hɛrɛ bɛ nin na wa? A dɔw bɛ yen, n'i y'a dɔn, i tɛ se ka sigi. I bɛ taa yɔrɔ min na, i bɛ tile ka jɔ, i tɛ se ka sigi. Aa, kuma kɔni tɛ sugunɛ ko, sugunɛ kɛcogo b'a la dɛ. Ni sugunɛ y'i sɔrɔ, sugunɛ kɛ y'i sɔrɔ, o kuma tɛ. N'i ma ɲa a kɛlen kɔ, fo n'i y'a tilan dɛ. I bɛ dɔ bɔ kɛnɛma, a tɔ bɛ bila bɔn kulusi kɔnɔ. Sɛnɛya t'a la, moyen si t'a la ko sugunɛ bɛɛ bɛ se ka kɛ kɛnɛma. Ayi, i bɛ dɔ bɔ kɛnɛma, i b'a tɔ bɔ kulusi kɔnɔ. Hɛrɛ jumɛn bɛ nin na? Ha, wa ciden de y'a fɔ dɛ, k'an b'u ladege fɛn bɛɛ la. N'an ye fɛn fɛn ye u bolo, an b'u ladege a la. Hali n'u donna kɔrɔ dingɛ na, k'an bɛ don u nɔfɛ. Kɔrɔ dingɛ degunnen don, pantalon sɛrɛlen, a degunnen tɛ wa? Ɔ, an bɛ diyagoya sɔɔri a kɔnɔ, ka diyagoya sɔɔri ka bɔ a kɔnɔ. A b'i la fini don kun ye mun ye? K'i ka lawura suturu, o tɛ. Nka n'i y'a dɔn, i suturalen don wa? Han, hali legini min b'a sanfɛ, n'i ye o fili falalen to a sanfɛ, o n'i sutura dɔɔni. Nka ayi, i bɛ tila k'o sɔɔri a kɔnɔ tugun. Han, Ka cɛsirilan siri o kan. I ɲɛfɛla ɲɔgɔn mɔgɔ ɲɛ bɛ ɲɛfɛla kuru bɛɛ la, i kɔfɛla kuru bɛɛ bɛ kɛnɛ kan. Sutura dun bɛ min? I bonya bɛɛ bɛ kɛnɛ kan, i misɛnya ha fini dɔ kun yɛrɛ a k'i ka lawura sutura, nka e fɔtɔ bɛɛ bɛ kɛnɛ kan. Yɔrɔ yɔrɔli fana o yɛrɛ o. Ne ye kabako ye dɛ. O yɔrɔ yɔrɔli fana b'a la sisan. Ɛ, o bɔra o la, o bɔra nin seereleba in de la sisan nɔ ka na don yɔrɔ yɔrɔli la. Ha, ka pantoro yɔrɔ yɔrɔ ka na bila ka silipu tilancɛ bɔ kɛnɛ ma. Kulusi duguma kulusi, ha, mɔgɔ bɛ maloya min yeli la, o de bɛ bila kɛnɛ kan sisan. O yera u bolo min kɛ ka kulusi yɔrɔ yɔrɔ, i b'a ye an ka denmisɛnw fana b'a yɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ yɔrɔ cogo ye. Sɛntiri b'a la dɛ, n'a sirila cɛmancɛ la a tɛ jigin dɛ, nka u bɛ sɛntiri in de magaya walasa kulusi in ka yɔrɔ yɔrɔ. O tamatɔ hali min ta ka bon, i b'a yɔrɔ yɔrɔlen ye. Bɔn, baara ninnu bɛ kɛnɛ ma, tɛ maloya n'a ye, ko bɛɛ bɔlen don. Wa dɔw yɛrɛ bɛ o dɔn fana ka tila ka taa don misiri la k'u taara sali. Ɛ, sali dun sariti yɛrɛ ye lawura suturalen ye. N'u birila kunbɛrɛ minɛ na, o ko bɔlen don. N'u taara sujudi la, o ka jugu a bɛɛ. Ha, i ye kabako ye dɛ, silamɛw jarabira dɛ. Wa ciden ko ko an bɛna u ladege u ka ko bɛɛ la, hali n'u donna kɔrɔ dingɛ na, k'an bɛ don a la. Ɛ, u donna dulankolonbo la, an donna o fana n'anw nɔfɛ. Anw ta kɛra jumɛn ye tan? Han, i tɛ yahudi ye fiyewu k'a bɛ silamɛ dege k'a fɔ silamɛw bɛ nin kɛ. Ayi, u cɛ t'a kɛ, u ka denmisɛn t'a kɛ, u muso t'a kɛ. Nasaraden a tɛ silamɛ dege foyi la. A t'i dege i ka fini don cogo la, a t'i dege i ka batu cogo la, a t'i dege i ka foyi la. A ka sira yɛrɛ t'i fɛ. Hɔn, nka a bɛ cogo di n'anw sera ka tɛlɛninw lajɛ? N'an ye ja fɛn fɛn ye o la, an ko an ɲɛtaga bɛ nin de la, ninnu de ɲɛ yɛlɛlen don. Han, ɛ, julankolo bila fana kɛra ɲɛ yɛlɛ ye, ma kɛ kabako ye. Han, aa, u musow lankolon bɛ ka taama, an fana musow ko u b'u dege o la lankolon bila la. U cɛw lankolon bilala bɛ ka taama, an cɛw fana ko u b'u ladege o la. A kɛra an fɛ baara ye dɛ. N'an ma valeur kɛ an ka diinɛ na, ka valeur kɛ an yɛrɛ la, han, an mako sara, an mako salen don. Han, Ala k'an kisi yeko fila la. Anw de ko an ye silamɛw ye, anw ka diinɛ de ye diinɛ kurakuranin ye. An nɔgɔlen tɛ, a tɛ nɔgɔ. Kuranɛ min filɛ an bolo, a tɛ yɛlɛma. Olu ka diinɛ yɛlɛmanen don, u ka kitabu yɛlɛmanen don. Anw ta in tɛ yɛlɛma, fɛn tɛ se ka fara a kan, fɛn tɛ se ka bɔ a la, ɲagami tɛ se ka don a la. E, an b'o to yen ka taa ɲɛbɔ olu de nɔfɛ. E, kabako ye dɛ. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Han han, simisi ani pantalon, pantalon sugu jumɛn? Ɛɛ, pantalon tɛ, o ti wasa kɛ dɛ. Ni sɛrɛlen don, o ti bɛn dɛ, i ma sutura o. Aa, ni fɛrɛlen don min man jan, i y'a dɔn dan de bɛ fini na. I k'ale kabakurunin sɛn samara sanfɛ kurunin fila ye, fini man ka janya ka tɛmɛ o kan. Aa, pantalon ninnu dun, u b'a dɔn de fo ka taama na. A dɔw bɛ taama u ka pantalon kɔnɔ fo k'a kɔfɛla bɛɛ tigɛ. Han, pantalon yɛrɛ faralen bɛ samara kan. Nin bɛɛ yera ha yahudiyaw ni nazaraw la. Ciden ko ko ni fini kana tɛmɛ alikabakurunin na, n'a tɛmɛn'o kan dɔrɔn, a bɛ tasuma na. N'a ko a bɛ tasuma na, a bɛ ni finitigi de ye. Nka n'anw ka fini ma janya, an t'a dɔn ko valeur yɛrɛ b'a la. Ni fini panna dɔrɔn, n'a yɛlɛnna ko i ye fini valeur bɔ a la. E, e ka nin fini ɲumanba ye, e taara o pan tan nɔ, i y'a valeur tiɲɛ koyi. Ah, n'i taara tailleur in yɛrɛ yɔrɔ la, tailleur kɛnin yɛrɛ b'a suma de ka taa a tɔni fo duguma dɛ. I ka fini ɲumanba, a b'a a suma fo duguma dɛ. I taamatɔ, a nun ka gosi duguma. N'i k'a k'a yɛlɛ cogo o cogo, a t'a yɛlɛ. E ye mun ye baarakɛla kɔ? A fɔra i ka kala cogo min na, kala tɛ dɔrɔn, a banna. Nka i bɛ taa jɔ ni a ye, a b'a a b'i ka tayɛla fɛn taille ta dɛ, a b'a ta ka tila k'a suma fo duguma. N'i ka fini kalala don min na n'i y'a don i kan na to a bɛ taa fo dugu a y'o bɔ yen wa finitigi ko a ta ka da yɔrɔ min na i k'a da yen nɔ kana fɔ pantalon haramuyalen don ayi kana o fɔ pantalon suguya min haramuyalen don o b'a la e bɛ nin fɔ cogo di alimami ko a bɛ sali ni simisi ani pantalon ye a bɛ sɔrɔ ni i kɔfɛ mɔgɔw ye pantalon dɔnnaw ni simisi dɔnnaw ye wajibi i tɛna kɛ u ka alimami ye olu ba b'o la cogo di n'o tɛ aw mun tɛ pantalon dɔnna ye aw tɛ simisi dɔnna ye aw bɛ sɔn ka jɔ aw ɲɛfɛ cogo di n'a jɔra a b'a kɔnɔ k'a k'a ta sali diyagoya an ka sali a b'a kɔnɔ de n'a tilala a ka sali la i tilala wa ɔhɔ aw bɛ gɛrɛ a b'a ka taama jɔ n'a ta ye misiri ye n'a ko diyagoya a bɛ sali n'aw ye a b'a fɔ sali an b'i kɔnɔ n'a tilala tuma na a b'a ka taama jɔ a bɛ ka sali kɛ a misiri kɔnɔ mɔgɔw simisi dɔnnaw ni pantalon dɔnnaw tɛ wa olu dɔn dɛ n'olu tɛ o bɛ se ka kɛ cogo di sali sarati de ye saturul awra surutu salati tis'atun sarati kɔnɔntɔn sali yɛrɛ tɛ ɲɛ fɛn minnu kɔ sarati kɔnɔntɔn n ko lawura suturali ye a dɔ de ale jɔlen bɛ aw ɲɛ bɛ a fan bɛɛ la k'a bɛna sali n'aw ye a b'a fɔ i yɛrɛ sutura fɔlɔ i yɛrɛ sutura o ye sali sarati ye sali tɛ ɲɛ o kɔ n'i ma sɔn sutura tali ma anw tɛ jɔ i kɔ a b'o fɔ a ye jɛlen n'a ko wa diyagoya ne de ye alimami ye n bɛ sali n'aw ye nin cogo in na fana wa i b'a fɔ e sali an b'i kɔnɔ n'i tilala tuma min na an b'an ta kɛ o de y'a kɛ cogo di. ما يود الذين كفروا mɔgɔw taa na tan maa minnu kafiriyara من أهل الكتاب kitabu dunko la ولا المشركين wala musiriku la أن ينزل عليكم من خير من ربكم hɛrɛ kelen ka jigin aw kan ka bɔ mari yɔrɔ dɛ o t'o nata yahudiya t'o fɛ nasara t'o fɛ aw silamɛw ka hɛrɛ kelen sɔrɔ o t'a fɛ an m'a ye o kɛlen don ka daga don aw la diɲɛ fan bɛɛ fɛ kojugu fɛn fɛn bɛ ka kɛ diɲɛ kɔnɔ ko silamɛw ni kunkoro filila ko silamɛw ni mugu cira ko silamɛw ni bere taara ko silamɛw ni muru taara ko silamɛw kabako ni silamɛ ye sɛgɛrɛ dɛ silamɛw yɛrɛ mako ma kɛ u ka diinɛ na ko bɛɛ kojugu bɛɛ dara silamɛw nin ye kabako ye dɛ kojugu bɛɛ dara silamɛw la wa ala k'u ta ka hɛrɛ kelen min khairin hɛrɛ kelen u t'a ka hɛrɛ kelen fɛ k'a fɔ hɛrɛ kelen ka jigin aw arabuw kan hɛrɛ kelen ka jigin aw silamɛw kan u t'a fɛ u t'a ka hɛrɛ fɛ dɛ nka o bɛɛ de la aw de b'u nɔfɛ nigi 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 n'u wulila aw yɛrɛ wulila n'u sigira aw sigira n'u ko silamɛw y'a kɛ tan silamɛw yɛrɛ b'a fɔ ko ho ko silamɛw y'a kɛ tan ko silamɛw y'a dɔn tan silamɛw yɛrɛ bɛ tila k'a f'u nɔfɛ fana ko silamɛw y'a dɔn tan ko silamɛ ninnu kan ka kɛlɛ de n'u silamɛ sugu ninnu kan ka kɛlɛ de a bɛ kɛ cogo di sa olu t'a ka hɛrɛ fɛ aw yɛrɛ t'a a yɛrɛ ka hɛrɛ fɛ a bɛ bɔ nɔgɔ la cogo di a kabako ye dɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma na. والله يختص برحمته من ala kɔni bɛ karakarali kɛ n'a ka hinɛ ye maana maa min mana ja dɛ nin cidenya in yahudiya kun t'a fɛ arabu k'a sɔrɔ u kun t'a fɛ makankaw k'a sɔrɔ u kun t'a fɛ kuresiw k'a sɔrɔ dɛ nka ala bɛ maa kɛrɛkɛrɛ ni a ka hinɛ ye maa min y'a ja ala yɛrɛ de y'a dɔn arabuw ni nin cidenya in ka kan a y'a d'u ma a y'a dɔn makankaw n'a ka kan a y'a di makanka ma a y'a dɔn kuresiw n'a ka kan k'a di a bɔ kuresiw la k'a dɔn bani hasimu de ni cidenya in ka kan k'a ta bani hasimu na k'a dɔn abulayi denkɛ muhamadu sallallahu alaihi wa sallam k'o de ni nin cidenya in ka kan a y'a d'a ma ala de bɛ maa kɛrɛkɛrɛ n'a ka hinɛ ye maa min y'a ja hali n'o ma bɛn diɲɛ mɔgɔ ma hali diɲɛ bɛɛ b'a la min ka di ala ye o de bɛ kɛ dɛ. والله ذو الفضل العظيم. wa ala ye fasamantiya tigi ye min ye fasamantiyaba ye ala k'a d'a ma. ما ننسخ من آية. Ala ko an mana min tuse kabini aya la, أو ننسها wala n'an ye ɲinan kɛ a kɔ, نأتي بخير an bɛna منها ni dɔ ye min ka fisa ka tɛmɛ a kan, أو مثلها. Wala an kana n'a ɲɔgɔn ye. A nasaki, o ye kiiri dɔ nana k'o tuse ka kiiri wɛrɛ bila a nɔ na. Ala ko ale b'o kɛ, sabu nasakili nana min kɛ, a kɛra sababu ye ka silama dɔw muruti ka bɔ silamɛya na, k'olu tɛ o la. Yɛlɛma yɛlɛmani, k'olu t'o la. Kan kelen fɔ an ye dɔrɔn, n k'e k'a fɔ an ye kunun ta, bi fana kana dɔ wɛrɛ fɔ, an t'o la dɛ. Nin de kun don, ka nin bɔra a ma, a kɛra nin ye, ayi, anw t'o la. O kɛra sababu ye k'a dɔw muruti ka bɔ silamɛya la. Ala ko a bɛɛ wulila ale de yɔrɔ, ale de ye kotigi ye. Aw ye mun ye? Aw ye jɔnw de ye. N'a fɔra a ye min kɛ don min na, a b'a kɛ dɔrɔn. Jɔnya y'o de ye. O n'i sɔnna i ka jɔnya ma, ɛ, n'a fɔra taa dɔgɔ ɲini, i tɛna taa dɔgɔ ɲini. N'a fɔra bi taa bin ɲini, i tɛna taa bin ɲini. N'a fɔra taa bɔgɔ baara la, i tɛna taa bɔgɔ baara la. Ɛ, nka e ta ye jumɛn ye? E ye jɔn de ye. E k'a fɔ e kunun ko an ka taa dɔgɔ ɲini, bi fana ko an ka taa bin ɲini tun, i t'a to dɔgɔ ko in na. Ɛ, dɔgɔ dɔgɔ de bɛ se ka kɛ dɔgɔ ɲini ye. O la so kɔnɔ nana fa dɔgɔ la dɛ. Han han, ne de ye makɛ, aw ye jɔnw ye. N'i ye min fɔ an ye don min na, a y'o kɛ. Han, aw ban taara dɛ. N'i sɔnna de jɔnya ma, min mana fɔ i ye, b'o de kɛ. Wa Ala de ye makɛ ye, aw ye Ala ka jɔn ye. N'a ye sariya min don an bolo don min na, an b'o waleya. N'a ye min minɛ an na, o bɔra a la. Bɔn, dɔw murutila ka bɔ silamɛ na nasakali ko, k'olu m'o faamuya. Olu murutila, o kɛra kafiru ye. Ɛ, Ala ko nasakali, an mana min tuse, an bɛna ni fɛn ye min ka fisa ka tɛmɛ a kan, wala an kana n'a ɲɔgɔn ye. A bɛɛ bɔra Ala de yɔrɔ. Ɛ, nasakali filɛ. Ɛ, sali kun wajibara tuma min na, sali kun wajibara rakan fila fila, sali fana fila, lazara fila, safo fila, fitiri kɔni bɛ sabaya la, sɔgɔma ye fila ye. Bɔn, sali nana falen ka sali fana kɛ naani ye, ka lazara kɛ naani ye, ka safo kɛ naani ye. Ɔ, naani ni fila, jumɛn ka fisa? Naani ka fisa fila ye. I ye baraji min sɔrɔ fila la, n'a kɛra naani ye, naani ka fisa fila ye. O ye nasakili dɔ ye. A ko an nana ni dɔ ye min ka fisa ka tɛmɛ a kan, wala an ka na ni fɛn ye min y'a ɲɔgɔn yɛrɛ ye. I n'a fɔ kibila yɛlɛma kɛlen min kɛ, ciden sallallahu alaihi wasallam a yɛlɛmanen ka na Madina, a fɔra a ka sali ka taa Palestine misiri ma, n'o ye Jerusalem misiri ye. Ba kun bɛ sali ka taa yen. A ye kalo 17 kɛ, a bɛ sali ka taa Palestine misiri ma, kalo 16 wala kalo 17. O kɔfɛ, yamaruya nana a ma k'a fɔ a k'a yɛlɛma, a k'a ɲɛsin alikaba ma. A yɛlɛmana k'i ɲɛsin alikaba ma. Bɔn, o la u kun b'u ɲɛsin Palestine, a fɔra k'u ka yɛlɛma alikaba ma. O la o bɛɛ man kan wa? Ala k'i ɲɛsin yan fɛ, i ɲɛsin yen. A ko ayi, i ɲɛsin yan fɛ tugun, i ɲɛsin yen. A bɛɛ dama ka kan. A kɔrɔ tɛ k'a fɔ Palestine sali baraji ka ca ka tɛmɛ Makan ta kan, wala Makan ta ka ca ka tɛmɛ Palestine kan. Ala ko a kɛ tan, i y'a kɛ ten. A ko a kɛ tan fana, i y'a kɛ ten. O ye misiliya ye, o y'a ɲɔgɔnna ye. Ɔ, nin kibila yɛlɛma in kɛlen min kɛ, mɔgɔ dɔw murutila ka bɔ silamɛya na. Kɔra n'Ala b'a dɔn k'a fɔ alikaba de ye kibila ye, ko mun na a y'u bila u k'u ɲɛsin Palestine ma fo kalo 16 wala kalo 17? Ko mun na o kɛra? Ala sago b'a ka ko la, ale de ye kotigi ye, aw ye jɔnw de ye. N'a ka kan min kɛ don min na, a b'a kɛ. N'a k'a ye nin dabila, a b'a dabila. Jɔnya ye o de ye. N'i ma sɔn jɔnya ma, o de ye kafiriya ye. N'i yɛrɛ kolo, o ye silamɛya ye. Ni min fɔra ye don min na, i b'o kɛ. Ɔ, n'i banna kololi ma, o de ye kafiriya ye. O la min ka di ye sa, i b'i sago la. Ala ko n'an ye min tuse kabini aya la, wala n'an ye ciden ɲinɛ min kɔ, an bɛna ni fɛn ye min ka fisa ka tɛmɛ awa fɔlen kɔrɔ kan, wala an kana ni a ɲɔgɔn yɛrɛ ye. An b'a falen min na, o na kɛ a ɲɔgɔn yɛrɛ. Yahudiyaw ni nasaraw olu ka ɲɛsinpan tɔgɔ. Yahudiya ni nasara olu bɛɛ bɛ sali ka taa Palestine kɛ. Olu bɛ Palestine misiri in de la, sakhra dɔ de bɛ, faraba dɔ de bɛ awa Jerusalem misiri kɔnɔ. A kɔrɔ yanfan yahudiyaw bɛ sali ka taa yen nɔ, a tilebin yanfan nasaraw bɛ sali ka taa yen nɔ. Ɔ o komi silamɛw salila ka taa yen nɔ kalo 16 wala 17, o kɔfɛ ɲamana dir'u ma olu k'u ɲɛsin alikaba ma. Na komi a kuma bɛna ɲɛfɛ. ألم تعلم yala e ma dɔn wa أن الله على كل شيء قدير. K'a fɔ ala de ye sebaa ye fɛn bɛɛ lajɛlen kan. ألم تعلم yala i ma dɔn wa أن الله له ملك السماوات k'a fɔ والأرض ala sanfaraw mara ni dugukolo mara a bɛɛ bɛ ala de ye. وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. Sebaa t'aw ye n'a ma kɛ n'ala ye, dɛmɛbaa yɛrɛ t'aw la n'a ma kɛ n'ala ye. أم تريدون أن تسألوا رسولكم ala ko tɛ aw ciden mantɔn fana b'a fɛ k'a ka ciden ɲininka de كما سئل موسى من i n'a fɔ قبل. Musa ɲininkara cogo min na k'a fɔ dɛ, Musa ka mɔgɔw u y'a ɲininka k'a deli k'a deli k'a ɲininka f'u taara ɲini a fɛ k'a ka ala jira u la, u k'ala yɛrɛ ye. Aa kɔrɔ yala aw fana bɛ ka a bɛ ka fana bɛna a ka ciden tɔɔrɔ ɲininkali la dɛ wa, fo a bɛna taa fɔ fɛn fɔ banisarakaw ye min ɲɔgɔnna fɔ Musa ma wa. ومن يتبدل الكفر بالإيمان nka ni mɔgɔ min ye kafiriya falen ni limaniya ye فقد ضل سواء السبيل. Tiɲɛ yɛrɛ la o kɔni filila sira camancɛ la dɛ. Ka tiɲɛ ye ka tiɲɛ faamuya o kɔfɛ k'o falen filimantiya la, i filila dɛ. ود كثير من أهل الكتاب maa caman natara kitabu donkɛw la لو يردونكم ka n'u k'u sera k'aw lasagi من بعد aw ka إيمانكم limaninen kɔfɛ كفارا حسنا كفارا k'aw kɛ kafiri ye. U bɛ nata o de la, yahudiyaw nazaraw u bɛ nata mun de la, u ka silamɛw fili. U ɲɛ b'aw ka diinɛ in na, hakilisigi b'a la, basigi b'a la, ɲɔgɔn bonya b'a la, sutura b'a la, o de man d'u ye. Olu ka diinɛ u y'a tiɲɛ, u yɛrɛ ka laadaw tiɲɛna, u ka jogow tiɲɛna, u ka hadamadenya yɛrɛ tiɲɛna. O la u k'aw ye bonya bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ, ɲɔgɔn kanu b'an ni ɲɔgɔn cɛ, ɲɔgɔn dɛmɛ b'an ni ɲɔgɔn cɛ, o de man d'u ye. Aw hakili sigilen don, aw ba sigilen don, ɲɔgɔn faga t'aw fɛ, binkanni t'aw fɛ, nin de digilen don u la. U bɛ mun fɛ? U k'aw lasagi k'aw fana kɛ kafiri ye, k'aw kɛ jogojugu ye komi u cogo nin don dɛ. O de la u b'u ka sariya nɔgɔlenw ta ka na o don aw bolo yan. U ka laada jugu, u ka baata sariyaw, baatara sariyaw, sariya nɔgɔlenw, sariya jaatilen minnu ye olu yɛrɛ ta tiɲɛ k'u halaki, k'u ka jamana kɛ fufalaki ye. Hadamadenya yɛrɛ tɛ yen tugun, ɲɔgɔn bonya tɛ yen. N'i taara u ka jamana na, k'a fɔ nin ye n kɔrɔ ye, nin ye n dɔgɔ ye, nin ye n fa ye, nin ye n ba ye, o t'a la. Faw bɔnyɔrɔ bɛ yen, ɲaman bɔnyɔrɔ. N'i fa kɔrɔla i b'a cɛ ka taa bila yen, n'i ba kɔrɔla a bɛ taa bɔ ɲaman bila bɔnyɔrɔ, bakɔrɔninw bɛ taa bɔ yɔrɔ min na, fakɔrɔninw bɛ taa bɔ yɔrɔ min na, o bɔnyɔrɔ b'u bolo yen. Aw faw b'aw bolo, aw baw b'aw bolo, a b'u bonya, a bɛ hinɛ u la, a b'u makari minɛ, a b'u dɛmɛ dɛmɛ. O ɲɛ bɛ jogo ɲuman min n'aw bolo dɛ, laada ɲuman min b'aw bolo dɛ, u b'a fɛ k'o de tiɲɛ ka bɔ aw bolo, u t'a ka hɛrɛ fɛ. Aw fana b'olu de lajɛ ko ɲɛtaa b'olu de fɛ. U jilankolonw bɛ ka yaala u ka jamanaw kɔnɔ, cɛw ni musow bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ komi faliw. Aw bɛ ɲɛbɔ o de nɔfɛ, k'a sɔrɔ aw bɛ cogoya min na o de ye cogoya ɲuman ye dɛ. U b'a fɛ ka n'o de tiɲɛ ka bɔ aw bolo. A tulo bɛ ala la, a tulo bɛ ala kan na, a bɛ ka min fɔ aw ye. U bɛ nata de ko f'u k'aw lasagi ka bɔ aw ka diinɛ in na, ka bɔ aw ka silamɛya in na, ka bɔ aw ka laada ɲuman in na, ka bɔ aw ka jogo ɲuman in na. N'u sera, n'u ma dɛsɛ kɔni, u b'a bɔ a ta in na dɛ, wa u b'u sɔn dɛ. U b'aw musow nɔfɛ, u b'aw denw nɔfɛ. N'olu tiɲɛna ka ban a banna, o bɛna de filaw tiɲɛnen. U bɛna don musow de la. A ye tɔn nin tɔn in dilan, a ye nin tɔn in dilan, an b'aw dɛmɛ. A ye nin tɔn in bila, an b'aw dɛmɛ. Ɔ, nka nin tɔn in, a tɛ ɲɛ nin kɔ dɛ. Aa, a b'a janto la dɛ, tɔn in tɛ ɲɛ nin kɔ dɛ. Aa, tɔn in sariya dɔ ye nin ye dɛ. Ɔ, a bɛ t'o de la sa. Aa, a bɛ bɔ a ta in na dɔɔni dɔɔni. U b'aw dɛmɛ wa? Dɛsɛbaatɔ t'u ka sɔn wa? Aa, dɛsɛbaatɔ t'olu ka sɔn? A caman tɛ ɛ kungo tɛ ka ani minɔgɔw tɛ ka mɔgɔw faga yen don o don. Nɛnɛ bɛ ka mun faga siradaw la? Ɛ, olu ye jɔn ye don? Fantanw de tɛ? Dɛsɛbaatɔw de tɛ? Ɛ, a t'olu dɛmɛ? A, nka u tɛ foyi nɔfɛ dɛ. A ka laada ɲuman ye, a ka diinɛ ɲuman ye, a ka jogo ɲuman ye, u b'o de nɔfɛ k'aw ta tiɲɛ, k'aw halaki, k'a kɛ komi o cogo, k'a bila julankolon taama na. U b'aw nɔfɛ o dɔrɔn de la, u ka nafa ka na aw lalakatɔ minɛ. N'u ye 10 d'aw ma, u bɛ 20 minɛ aw na. N'u ye 10 d'aw ma, u bɛ 20 minɛ aw na. K'u nana aw dɛmɛ, u nana i dɛmɛ ni 10 ye, u ye 20 minɛ i la. Ɛ, o dɛmɛ, e bɛ bɔ o dingɛ kɔnɔ tugun wa? Han, e bɛ bɔ o dingɛ kɔnɔ cogo di wa? Nin don dɛ. Aa, nin don dɛ. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. حسدا من عند أنفسهم. Wala ko dɔwɛrɛ si tɛ dɛ, hasidiya, juguya dɔrɔn ka bɔ u yɛrɛ fɛ, juguya dɔrɔn. من بعد ما تبين لهم الحق. Ɛɛ, basa kutigɛlɛ, a bɛ kuma fɛ wa? A tɛ kuma fɛ o. Aa, hasidiya dɔrɔn. U ɲɛ bɛ basigi ni hakilisigi min na aw ka jamana na dɛ, u t'o de fɛ. U b'u u bɛ wuli k'u bɛna aw dɛmɛ, u tɛna aw dɛmɛ dɛ, u bɛna bila ɲɔgɔn na de k'a to tiɲɛ ka taa fɛ. Aa, an nana aw dɛmɛ basigi la, an nana aw dɛmɛ hakilisigi la. U mana aw dɛmɛ hakilisigi la, u mana aw dɛmɛ basigi la, u nana tɔ nɔɔni de. N'o tɛ, a ɲɛnabɔ sira, u bɛɛ ɲɛ b'o la o. Aa, a bɛɛ ɲɛnabɔ sira min fɛ, bɛɛ ɲɛ b'o la dɛ. Nka u t'o sira ta n'aw ye dɛ. U bɛna tɔ bɛɛ nɔɔni k'a ka basigi tɔ bɛɛ tiɲɛ, k'aw ka hakilisigi tɔ bɛɛ tiɲɛ, f'aw yɛrɛ bɛ laban sa. Aa, ɲɛtaa ni kɔsegi, a t'o dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. U b'a nɔɔni k'a di aw ma. Ɲɛtaa ni kɔsegi, a t'olu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na tugun. A kɔnɔ filɛ bɛ sigi a laban, a b'a nɔn ta, a nɔn bɛɛ ta k'a don olu bolo, a banna. Aw sen bɛ bɔ a bɛɛ la. U bɛ nin de kɛ aw la, juguya don dɛ. Ala ko foyi tɛ, juguya ka b'u yɛrɛ fɛ. Ɛ, aw b'a kaso, anw b'an kaso, an ka mun bɛ se ɲɔgɔn ma? Han, i b'i ka to don i kaso, ne bɛ n ka basi don n kaso. Ɛ, an ka mun bɛ se ɲɔgɔn ma? Han, e bɛna e bɛna i bɛna mun i bɛna mun i bɛna mun de kɛ? Han, hasidiya kosɔn dɔrɔn ani juguya ka na aw bila ɲɔgɔn na. Ala ko nin dɔ dɛ, foyi tɛ o kɔ. من بعد ما تبين لهم الحق. Ɲɛ bangenen kɔfɛ u ye, u y'a dɔn cɔ diinɛ ɲuman dugukolo ko ka silamɛya don. N'i ko basigi ka na diɲɛ kɔnɔ, silamɛya don. N'i ko hakilisigi ka na diɲɛ kɔnɔ, silamɛya don. Ɲɔgɔn kanu diɲɛ kɔnɔ, silamɛya don. Han, u y'o de dɔn dɛ. Tiɲɛ bangena u ye, diinɛ foyi tɛ dugukolo kan min bɛ silamɛya bɔ, nka u t'a fɛ silamɛya in ka kɛ. Ɔ, u bɛ wuli ka jɔ la aw nɔfɛ don o don. A y'a bɔ ta, a y'a dɔ ta. N'a y'o kɛ, an n'aw dɛmɛ. N'a m'a kɛ ten, an t'aw dɛmɛ. Ɔ, aw fana bɛ t'o nata de la. Ɛ, k'u b'an dɛmɛ, u bɛna an ka yɔrɔw dilan, u bɛna nin kɛ, u bɛna nin kɛ. Aw fana b'a ka diinɛ fili ka boli u nɔfɛ. A laban, diinɛ yɛrɛ bɛ tunu aw na. A t'a ka diinɛ ye, a t'a ka laada ye, a ko bɛɛ bɛ ɲami aw bolo. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Ala dun y'a bɛɛ fɔ an ɲɛna. A bɛɛ de fɔ an فاعفوا ye. فاعفوا Ala ko a ye yafa, a ka واصفحوا ko tɔ kɛ. حتى يأتي Ko Ala الله kana بأمره. Ala koɲɛ ye dɛ. إن الله Ala على كل شيء Ala ye قدير. sebaa ye fɛn bɛɛ lajɛlen kan dɛ. وأقيموا A ye الصلاة sali jɔ, وآتوا a ka jaga الزكاة di. وما تقدموا N'a ye fɛn لأنفسكم min kana aw yɛrɛ ko ɲɛ من kabini خير hɛrɛ la, تجدوه عند aw bɛ t'o sɔrɔ الله. Ala yɔrɔ la dɛ. N'i ye ɲuman min kɛ, i tɛ fɔ o kɔ dɛ. إن الله N'i ye ɲuman kɛ, gɔngɔ tɛ da la, a tɛ tunu. N'a kɛra ala kɔni ye i bɛ taa sɔrɔ yen nɔ dɛ, nka ni min kɛra ni yɛrɛ yira ni tɔgɔ ɲini ye, wa i bɛ pɛrɛdi o la dɛ. إن الله ala بما تعملون بصير i b'a dɔn ni fɛn ye a bɛ min baara. وقالوا yahudiyaw ko لن يدخل ko الجنة maa si tɛ don alijana kɔnɔ إلا من كان هودا ko fo ni maa min kɛra yahudiya ye. أو نصارى. Nazaraw yɛrɛ ko maa si tɛ don alijana kɔnɔ fo ni maa min kɛra nazara ye. تلك أمانيهم. Ala ko o filɛ olu ka nata de ye, u ka nata fu de y'o ye, olu yɛrɛ de y'o miiri k'o fɔ, n'o tɛ m'o mɛn ala la o, ala m'o f'u ye, ciden m'o f'u ye, o ye u yɛrɛ de ka kuma ye. قل n'o de k'a fɔ هاتوا برهانكم a ye na n'a ka dalilu ye إن كنتم صادقين. N'a sɔrɔ n'a ye tiɲɛtigi ye, a basiri ma misiri aa n'a sɔrɔ a ye tiɲɛtigi ye. بلى Naamu tiɲɛ. من أسلم وجهه لله Ni maa min ye a ɲɛda kolo ala ye وهو محسن k'a sɔrɔ a ye ɲɛnikɛla ye, o de bɛ kisi dɛ. N ye yahudiya ye, o tɛ maa kisi. N ye nazara ye, o tɛ maa kisi. K'i yɛrɛ kolo ala ye ka sɔn ala kama, aa ala ko min ka kɛ i y'o kɛ, a ye bali min na i y'o to yen, o de ye kisibaa ye dɛ. فله أجره عند O ربه tigi ka sara b'a ye a mari yɔrɔ la. ولا خوف عليهم Siran tɛ olu ma ولا هم يحزنون. Olu ma kɛ fana k'u bɛ fojunu وقال kamu o t'u sɔrɔ dɛ. وقالت اليهود Yahudiyaw yɛrɛ kɔ ليست النصارى على شيء ko nazara kɔni tɛ foyi kan. وقالت النصارى ليست اليهود على شيء. Nazaraw yɛrɛ kɔ ko yahudiyaw kɔni tɛ foyi kan dɛ. Ɛ aw bɛɛ diinɛtigi, kitabu de b'aw bɛɛ bolo. Ɛ yahudiya kitabu ye tawureta ye, ɛ nazara kitabu ye lejila ye. Bɔn lejila mana ka tawureta tusa, o lejila nana ka tawureta saraha de. A bɛ kitabu fila in bɛɛ bɛ komi kitabu kelen de, a bɛ komi kuranɛ ni hadisa, hadisa de bɛ kuranɛ saraha. Bɔn lejila fana ni tawureta bɛ ten de. Lejila mana ko ka tawureta tusɛ, lejila nana ka tawureta walawala de k'a faranfasiya. Ɔ nka yahudiyatigiw, yahudiya tawuretatigiw bɛ sigi ka lejilatigiw sabote k'olu kɔni tɛ fɛn o kan. Ɔ lejilatigiw yɛrɛ fana bɛ sigi ka tawuretatigiw sabote k'u tɛ foyi kan. Ala k'o dun bɛɛ bɛ kitabu kelen de kalan dɛ. وهم يتلون O dun الكتاب bɛɛ bɛ kitabu de kalan dɛ. كذلك Wa nin cogo de la قال الذين لا يعلمون مثل ni mɔgɔ قولهم. fana ye fɔli kɛ, maa minnu tɛ foyi dɔn, olu fana ye u ka kuma ɲɔgɔn de fɔ, n'o ye makankaw ye. Kurɛsiw fana, olu ye kunfinw de ye, kitabu t'u bolo, u tɛ kalan dɔn, u tɛ sɛbɛnni dɔn. Olu fana ko ciden n'a ka mɔgɔw tɛ foyi kan, ciden n'a ka sababu k'u tɛ foyi kan. Ɛ ala ko e k'a lajɛ, hadamadenw ka cogo de ye nin ye ka ɲɔgɔn sabote. Aw yahudiyaw ye kitabutigi de ye, aw nazaraw ye kitabutigi de ye, aw bɛ ɲɔgɔn sabote. Ɔ makan kunfin minnu fana tɛ foyi dɔn, olu fana bɛ k'a fɔ ko Mamadu n'a ka mɔgɔ ninnu kɔni k'u tɛ foyi kan. Ala ko o fana y'o ɲɔgɔn de fɔ dɛ. والله يحكم بينهم O ala bɛna kiiri kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ يوم القيامة lahara don na فيما كانوا فيه يختلفون. Fɛn na u tun bɛ ɲɔgɔn fɔ ɲami na dɛ. ومن أظلم Maa se ka tɔɲɔni man bɔ ممن منع مساجد الله ka tɛmɛ maa kan, maa min ala ka misiriw bali أن يذكر فيها اسمه k'ala tɔgɔ kana f'u la وسعى في ka خرابها. tila ka wale kɛ a wuyali la, a cili baara ka tila k'o kɛ. A ko maa ka tɔɲɔni man bon ni nin tigi ye dɛ. أولئك Ko ala tɔgɔ tɛ fɔ ala ka misiriw la. Ala ko maa si ka tɔɲɔni man bon ka tɛmɛ nin kan. Misiri o tɛ ala ka so ye wa? Ko ala tɔgɔ kana fɔ a ka so, ala ta y'a ka dugukolo ye, a ta y'a ka kabakolo ye, k'e bila o kan, e k'a fɔ ko ala tɔgɔ tɛ fɔ a ka so. Ɛ nin ye yada diya ye dɛ. Jamana jamana kuntigi, jamana bɛɛ bɛ min ka mara kɔnɔ, a ka fanga mana bonya cogo cogo, k'a fɔ dutigi tɔgɔ kana fɔ a ka so, a n'o fɔ, k'a fɔ dutigi tɔgɔ kana fɔ a ka du kɔnɔ, faama jumɛn ka fanga sera o ma fɔlɔ? Wa ala ko maa tɛ yen maa min ka tɔɲɔni n'a ka yaada ka bon ka tɛmɛ maa kan, maa min ko ala tɔgɔ tɛ fɔ ala ka so kɔnɔ, n'o ye misiri ye. A bɛ kɛ wa a tɛ kɛ? I bɛ dugutigi dɔw sɔrɔ u ka dugu kɔnɔ ko misiri tɛ wele. Misiri welela bɛ mun fɔ? A t'ala tɔgɔ tɛ fɔ wa? Allahu akbar, Allahu akbar, k'Ala ka bon, Ala ka bon, ko n kana mɛn ko Ala ka tɔgɔ kana fɔ a ka misiri kɔnɔ. Wala i bɛ dɔw ye ko wajiri kana kɛ misiri kɔnɔ. Ɛ, misiri jɔ kun ye mun ye? Ala ko fɔ, sali b'a la, kuranɛ kalan b'a la, wajiri b'a la, han, zikiri b'a la, ko Ala tɔgɔ kana fɔ a ka misiri kɔnɔ. Ala ko maa ka to ɲuman bɔ ka tɛmɛ o kan dɛ. Ka tila ka mun kɛ? Ka tila ka wale kɛ min ye misiri cili wale ye. A cili ye mun ye? Ka misiri datugu. Ne ye misiri datugu kaban, i m'a ci dɛ. Baara min kan ka kɛ misiri kɔnɔ, n'o tɛ k'a kɔnɔ kaban, o de filɛ misiri cili ye o. N'o tɛ so in jɔlen tɛ o. Ni so jɔlen tɛ yɔrɔ la, nka mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen ka sali ye, o de tɛ misiri ye. Kalan bɛ kɛ, wajuli kɛ, o ye misiri de ye o, hali n'a ma jɔ. Wa n'a jɔra fana k'a datugu komi mankasa, a bɔra misiriya la o. Ko ni maa min ye o baara kɛ ka misiri datugu, ko sali tɛ k'a kɔnɔ, Ala ko maa ka tɔɲɔni man bon ka tɛmɛ o tigi kan. Ka misiri ci k'a ti jɔ. I bɛ dugutigi dɔw sɔrɔ, olu b'a fɔ u ka dugu kɔnɔ ko nin misiri in tɛ jɔ fo ne kaburu, han, fo ne kaburu a tɛ jɔ. Ala ka so tɛ jɔ a ka dugukolo kan, han. Aa, nin ye kabakoba ye dɛ. Han, e hadamaden tɔ, e ye jɔn ye? I ɲinɛna kojugu dɛ. I bɛ jɔ k'i disi gosi ko ne de ko a tɛ kɛ, wa a tɛ kɛ koyi, fo ne kaburu. Wala ko maa si tɛ yen min ka tɔɲɔni ka bon ka tɛmɛ nin kan. Ala tɔgɔ tɛ fɔ a ka misiri kɔnɔ, a ka du kɔnɔ, ko Ala ka misiri k'o ka ci, k'o ka datugu, k'o kana dayɛlɛ. Ah, nin ye kojuguba ye dɛ. Ni maa min ka fanga y'i bila o la, ni maa min ka dugutigiya y'i bila o la, ni maa min ka dutigiya y'i bila o la, aa, a y'i bila kojuguba la dɛ. I bɛ taa Ala sɔrɔ ɲɛ. Ala ko cogo di? أولئك ما كان لهم Ala ko o maa sugu ninnu, a man kan u ye أن يدخلوها u ka don misiri ninnu kɔnɔ إلا خائفين. Olu sirannen dɛ. O misiri kelen kɔni, min ko a tɛ jɔ, min ko kalan tɛ k'a la, min ko sali tɛ wele, min ko wajuli tɛ kɛ, o tigi o bonyalen man ka don o misiri in kɔnɔ tugun. Aa, o sirilen k'a siri juru la koli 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 ka n'a siri misiri kɔnɔ, o kɔni bɛ se ka kɛ. Nko ka tila ka jangamu a ka basan complet kɔnɔ, han, ka na jɔ misiri kɔnɔ ka misiri, ah, misiri a ɲɛna koyi, ee, a ɲɛna koyi, aa, tubaarikala. Est ce que o ka kan? Ala ko man ka kɛ dɛ. E mairie min ko misiri ti jɔ, o misiri kelen jɔra, a maloya mɛ minɛ e k'i ka basa complet don ka taa yala yala o kɔnɔ tugun, ko aa, ko misiri ɲɛna koyi. Ala k'o man ka kɛ. N'o mairie kelen bɛ don misiri kɔnɔ, fo a dɔgɔyalen, o dɔgɔyalen de kan ka don. Nka o maabalama, o dugutigi in maabalama ka na o misiri kelen kɔnɔ, ayi, k'o man ka kɛ. A dɔgɔyali bɛ kɛ fɛn jumɛn ye sisan? A dɔgɔyalen tɛ. Ka Jagoya misiri, e ko misiri ti jɔ. A bɛ Misiri jɔlen ka ban, a ayiwa, faamaw bɛ ci bila a ma, ayiwa, ko an bɛna misiri dayɛlɛli la koyi. A bɛ na. E dun de y'an jatigi ye, han, e b'an ɲɛ sigi, an bɛna misiri dayɛlɛ la i ka dugu la, i ka kɔmini na. E misiri dun daminɛna fo k'a ban, ale ma jɔ don kelen ka t'i ɲɛ da misiri la, a tɛna na maloyalen wa? A dɔgɔyalen tɛna na wa? Han, aa, a bɛna a ja bɔlen don, sabu ale tun tɛ min miiri, o de kɛra. Ala ko a man kan o maa sugu ka don o misiri in kɔnɔ f'u dɔgɔyalen. N'a fɔ dɔ k'u jalaki, dɔ ka kuma k'u jalaki kɔ k'a jalaki. Ah, Ou bien- o bɛ se ka kɛ, hali n'o ma kɛ, ale dɔgɔyalen nana ka ban. Kabini ale nana dɔrɔn, ni maa wɛrɛ ka yamaru ye, ale dɔgɔyalen nana. Ah, Ala ko a man kan o maa sugu ka don o misiri in kɔnɔ f'u dɔgɔyalen. لهم في الدنيا خزي. Saamɛya de b'u ye diɲɛ kɔnɔ fɔlɔ. E min ko misiri Ala tɔgɔ tɛ fɔ a la dɛ, k'a tɛ dayɛlɛ, k'a tɛ jɔ, Ala ko i bɛ dɔgɔya fɔlɔ. I dɔgɔyalen ye mun ye? A bɛ jɔ i ɲɛna fɔlɔ. Mɔgɔ mɔgɔ jɔra ko misiri tɛ jɔ fo ale kaburu, i kaburu tɛ sen fɔlɔ dɛ, fo misiri in ka jɔ. Misiri mana jɔ k'a ban pewu dɛ, k'a dayɛlɛ, sali daminɛ n'a kɔnɔ, o la i bɛ sɔn ka sa ka taa i ka jahanama so kɔnɔ. I ka kaburu de filɛ i ka jahanama ye dɛ. Kira y'o de fɔ ko kaburu ye fɛn fila de ye. Arijana na ko fɔlɔ wala jahanama tasuma dingɛ. Ɔ ne ye maa min ko misiri tɛ jɔ fo e kaburu i kaburu in tɛ sɛn fɔlɔ ala bɛ si d'i ma k'i si janya fo misiri in ka jɔ n'a baara banna tuma min na ni sali daminɛna a kɔnɔ kɔrɔ e bɛ sɔrɔ ka sa ka t'i ka kaburu kɔnɔ kaburu gansan tɛ dɛ jahanama i ju tɛ i ka jahanama so kɔnɔ o de bɛ kɛ ala ko maloya de b'u ye diɲɛ kɔnɔ fɔlɔ i b'i maloya de i tɛ sa joona dɛ fo misiri in ka dayɛlɛ i tɛ sa joona dɛ fo misiri in ka jɔ i k'a dayɛlɛlen ɲɛ mɔgɔ bɛ sala la i tɛ min mɛn n'o y'a wele k'a ɲɛ i b'o de mɛn. ولهم في الآخرة عذاب عظيم. وجنگتا بو يلارا ني جنگتا باي يبو دامنه كامني قبر كونو نان ولل لارا ما كونو تالا دي كامني برزخي كونو ايكا قبر كونو نا بيلي ماكا كتاسما ديغي دي اي الا تاتيكي ها اي ادا لا كو جوده ala ka misiri tɛ jɔ ha e jɔni aa wa i bɛ maloya fɔlɔ diɲɛ kɔnɔ lahara kɔnɔ lahara tasuma bɛ yen tasuma ba ala k'an kisi o ma. walilahi al-mashriqu wal-maghribu. Kɔrɔn bɛɛ ye ala ta de tilebi dan ye ala ta de dɛ k'a ta kɔrɔn dan na fo tilebi dan a bɛɛ ye ala ta de ɛ e b'a fɔ k'ala ta tɛ kɛ o kɔrɔ cogo di a bɛɛ ye ala min ta ye ha nin ye kodɔnbaliyaba ye dɛ. فأينما تولوا وفان فنا ينتي فثم وجه الله على نيدا بينو إن الله نعم إن الله واسع عليم يروا مسادو دوني مسادو سالفان أوا قرم به سالفان نبي به سالفان بك تشغدي نال كابي أبي نقرن چه قرن فان به سالفان طب نه بورا نبي الكعبة مثل كنا ibi ɲɛsin alikaba dɔrɔn de ma n'i y'o jɛ kasari bɛ tiɲɛ n'i bɔra alikaba misiri kɔnɔ i bɛ Makan dugu kɔnɔ alikaba misiri bɛ fan min cɛ i bɛ sali yen nɔfɛ n'i y'o jɛ i kasari tiɲɛ nka n'i bɔra Makan dugu kɔnɔ ka ban bɔra Makan dugu bɛ ni fan min cɛ n'a bɛ ni kɔrɔn cɛ kɔrɔn fila bɛɛ ye salifan ye k'a fɔ fo n ka se Makan yɛrɛ ma e tɛ Makan dugu yɔrɔ dɔn. A bɛ se ka kɛ Makan bɛ aw ni sɛnɛkɛ cɛ wala b'aw tile yɛrɛ la a t'a dɔn aw k'a dɔn kɔrɔn bɛɛ ɲɛsin fan ni Makan b'a ni tilebi cɛ tilebi bɛɛ ɲɛsin fan ni Makan bɛ aw ni kɛɲɛka cɛ wara ba bɛɛ ɲɛsin fan n'a b'a ni ba cɛ kɛɲɛka bɛɛ ɲɛsin fan wara ko n'a y'a ɲɛsin fan fan ala ɲɛda bɛ yen nɔ. وقالوا اتخذ الله ولدا. awa kafiru kɔ. Ko ala ye den minɛ yahudiyaw y'a fɔ nazara y'a fɔ maka musirikiw yɛrɛ y'a fɔ ala ko sɛnɛ bɛ ala ye. bal lahu ma fi samawati wal ardi. O bila fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ala ye fɛn fɛn bɛ kabakolo la ani fɛn fɛn bɛ dugukolo la a bɛ ala de ta ye a bɛ ala ka marafɛn ye a bɛ ala ka danfɛn ye a bɛ ala ka jɔn ye jɔnya don ni denya o tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɛ. kullun lahu qanitun. A bɛɛ batoba ye ala ye dɛ ala den ta. badi'u samawati wal ardi. Sanfɛlaw danbaga de ye ala ye dugukolo yɛrɛ danbaga ye ala dɛ. wa idha qada amran. N'ala kiirila ko min na. fa innama yaqulu lahu kun. Ala b'a fɔ o ma o ka kɛ. fayakun. O bɛ sin ka kɛ n'ala b'a fɛ ko min ka kɛ a bɛ ɲamana de di dɔn o bɛ kɛ o kɛlen ye. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله. Ko mun na ala tɛ kuma an yɛrɛ fɛ maka musirikiw y'o fɔ awa ciden ma ko yanni ala bɛ ci anw ma ko mun na ala yɛrɛ tɛ kuma an fɛ k'a fɔ n ka ciden de Mamadu ye a ye tugu a kɔ i ye nin lalagatɔ kuma in mɛn han ko mun na ala bɛ ciden ci olu ma k'a yɛrɛ ka kuma u fɛ siɲɛ kelen. أو تأتينا آية. Wala kabako kana an ma an bɛ da min na. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم mushriki bɛɛ cogoya kelen gale mushriki ani sisan mushriki a bɛɛ sɔn cogo kelen gale kafiri sisan kafiri a bɛɛ cogoya kelen bɛɛ cogoya kelen maa cogo sɔrɔ o kɔni b'a la n'o tɛ a bɛɛ cogoya kelen. قد بينا الآيات يا أنا آية فرنفسيا لقوم يوقنون إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم ka bɔ tasuma don kɛ o ma dɛ i ta ye ka ci ka lase dɛ ni ma min sɔnna a b'a yɛrɛ ni ma min ma sɔn fana k'a fɔ e de bɛna taa ɲininka mun na karisa donna tasuma na ayi e tɛ ɲininka o la mɔgɔ mɔgɔ taara tasuma na e tɛ ɲininka o ma dɛ ولن ترضى عنك اليهود ala ko yahudiw tɛ diɲɛ i ma ولا النصارى nazaraw yɛrɛ tɛna diɲɛ i ma حتى تتبع ملتهم f'i ka tugu u ka sira kɔ dɛ yahudiw u tɛ sɔn silamɛ bolo f'i ka tugu u ka sira kɔ nazaraw tɛ sɔn silamɛ bolo f'i ka tugu u ka sira kɔ n'i ma tugu o kɔ olu tɛ tugu i kɔ قل o de k'a fɔ إن هدى الله ala ka kana هو الهدى o de ye kana ye dɛ ولئن اتبعت ni أهواءهم e ciden tugura u ni dungɔ kɔ بعد الذي جاءك من العلم fɛn kɔfɛ n'o nana i ma kabini dɔnni na ما لك من الله من ولي ولا نصير misiba t'i ye n'a ma kɛ ni ala ye dɛmɛbaa yɛrɛ t'i la n'a ma kɛ ni ala ye الذين آتيناهم الكتاب maa minnu an ye kitabu dɔnni d'u ma يتلونه olu bɛ kitabu kalan حق تلاوته a kalan cogo ɲɛma yɛrɛ la dɛ أولئك يؤمنون olu bɛ به limaniya n'a ye fana u b'a kalan kalan cogo la u b'a kɔrɔ fɔ a kɔrɔ cogo la wa olu bɛ da la fana ومن يكفر به ni maa min kafira n'a ye فأولئك هم o الخاسرون de ye maa bɔnɛnenw ye o de ye maa ta tiɲɛnenw ye fana o de Ya. k'an kisi o ma يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي ala ko israɛla denw n'o ye yakuba denw ye u bɛ k'u wele n'u fa ɲuman tɔgɔ ye a ye taasi a k'a miiri ne ka nɛɛma na التي nɛɛma min أنعمت ni عليكم y'o nɛɛma in kɛ aw ma وأني فضلتكم على o k'a العالمين dɔn ne y'aw fusamantiya a ka waatilamɔgɔw kan dɛ ani mɔgɔ ma ɲɔgɔn sɔrɔ waati kelen na n y'a fisaya o bɛɛ ye واتقوا يوما a ye sira dɔ ɲɛ لا تجزي نفس عن نفس شيئا ni n ti sarali kɛ ni ma fo la dɛ ولا يقبل منها عدل kumabɔ sara yɛrɛ tɛ minɛ ni fɛ ولا تنفعها شفاعة deli tɛ ni nafa ولا هم olu ma ينصرون kɛ k'u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ dɛ lahara don na a ye siran a ka lahara ɲɛsigi a y'a ɲɛsigi ni baara ɲuman kɛ dɛ k'i jigi d'a ma maa ka ɲumanya kan k'i fa ka ɲi k'i mɔkɛ ka ɲi k'i karamɔgɔ ka ɲi o tɛ maa kisi lahara dɛ i yɛrɛ ka ɲɛ dɛ n'i yɛrɛ ɲɛna min mana i jɛ i fa ka dali bɛ se k'i pɔrɔkɔtɔ o la i karamɔgɔ ka dali bɛ se k'i pɔrɔkɔtɔ o la maa ɲumanw ka dali bɛ se k'i pɔrɔkɔtɔ nka e ma ɲuman kɛ ko k'i dulon k'i fa ka ɲi k'i ba ka ɲi k'e ye maɲumanden de ye i kana sa dɛ n'i sara baara tiɲɛna i bolo. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات ma taasi Ibrahima mari a y'a jarabi ni dakuruɲɛ damadɔ ye فأتمهن nka a y'o bɛɛ dafa dɛ a y'a bɛɛ dafa a cogo la Ibrahima nabila Ibrahima alikaba jɔba ala y'a jarabi kosɛbɛ nka ala y'a jarabi jarabi gɛlɛnw na o de la a ye tɔgɔ sɔrɔ diɲɛ na ka tɔgɔ sɔrɔ lahara ka ɲɛmaaya sɔrɔ diɲɛ na ka tila ka ɲɛmaaya sɔrɔ lahara o la maa tɛ tɔgɔ sɔrɔ gansan maa yɛrɛ tɛ ɲɛmaaya sɔrɔ gansan wa Ibrahima ala y'a kɛ ɲɛmaaya diɲɛ kɔnɔ ni k'a kɛ ɲɛmaa ye lahara dɛ nka a kɛra jarabi gɛlɛnw de kɔfɛ dɛ ala y'a jarabi jarabi gɛlɛnw de la Ibrahima a mɛnna fo san 100 ni kɔ a ma den sɔrɔ a ye denkɛ fɔlɔ min sɔrɔ ala ko a ko kantigɛ ale ye den sɔrɔbaliya yɛrɛ o y'a dama jarabi de ye san 100 ni kɔ o den sɔrɔlen min kɛ a balokɛra min kɛ ko a k'a kantigɛ o ye jarabi kelen ye dɛ a y'a jarabi ni a faso bilali ye a ka mɔgɔw y'a kɛlɛ fo kɛlɛ taara laban u k'a ɲɛnama minɛ k'a bila tasuma na a y'a faso bila ka hijira ka taa fo jamana wɛrɛ la muso fila de tun b'a bolo o muso fila a jarabila ni bɛnbaliya ye olu fana ni ɲɔgɔn cɛ Olu fana k'u tɛ ɲɛ ɲɔgɔn kɔ. A taara kelen bila jamana wɛrɛ de la, ka taara kelen bila jamana wɛrɛ la. Dugu kelen tɛ dɛ. Muso fila, u tɛ ku du kelen na, u tɛ ku dugu kelen na, u tɛ ku jamana kelen na. K'u bɛ ɲɔgɔn faga dɛ. A taara kelen bila fo Maka jamana na, ka taa kelen bila fo Falasini jamana na. A bɛ taama u ni ɲɔgɔn cɛ. Tile 50 taama, o de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Kalo 2 taama. N'a wulila kelen yɔrɔ la, a tɛ kelen yɔrɔ sɔrɔ fo kalo 2. A jarabira dɛ. Wa ala y'ale de yamaruya, ale fɔlɔ de y'a yɛrɛ bolo kɔ. A cɛkɔrɔbalama k'a k'a yɛrɛ saliji. A yɛrɛ de y'a yɛrɛ bolo kɔ. Ale de maa fɔlɔ ye diɲɛ kɔnɔ min ye si jɛya a yɛrɛ la, k'a si jɛya. Sabu hami kojugu ani jarabi kojugu o de bɛ na ni si jɛli ye joona. N'o tɛ ale ka ko ale ɲɛ si jɛ kun tɛ, ale fɔlɔ de ye si jɛya a yɛrɛ. Ala y'a jarabi jarabi caman na, nka a y'a bɛɛ bɔ a sira fɛ. Nun si tigɛ, i ka bɔ si bila. Kamankɔrɔ si k'o bɔ, i ka laada si n'o ye cɛmancɛ si ye k'o di. Ala y'a jarabi ni nin bɛɛ. Ninnu bɛɛ kɛra sunna ye, ciden Muhamadu sallallahu alaihi wasallam ka sunna ye. Ciden ka diina, Nabila Ibrahima ka diina ye. Ora ala ko a mari y'a jarabi ni dakurunya caman ye, a y'a bɛɛ dafa a cogo la. Qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Ora ala kama n b'i kɛ ɲɛmɔgɔ ye, mɔgɔ ye dɛ. Ala y'a jarabi k'a jarabi k'a jarabi, a ye jarabi in bɛɛ ku. O kama sa ala ko wa n b'i kɛ ɲɛmɔgɔ ye, mɔgɔw ye. A ye diɲɛ ɲɛmaaya sɔrɔ nin na. Bɛɛ ko Ibrahima, Yahudiya ko Ibrahima, Nazara ko Ibrahima, Maka musiriku ko Ibrahima, silamaw ko Ibrahima. Bɛɛ ko Ibrahima. Qala wa min dhurriyyati. Wa Ibrahima yɛrɛ ko ani n bɔnsɔn, i ka ɲɛmɔgɔya di olu fana ma dɛ. Sabu n'i yɛrɛ jɔyɔrɔ min sɔrɔ, i b'a fɛ i denw k'o ɲɔgɔn sɔrɔ dɛ. Qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Ala ko ne ka layidu tɛ tɔɲɔnikɛlaw sɔrɔ dɛ. Ale ko ko ɲɛmɔgɔya min dira ale ma, k'ala ka ɲɛmɔgɔya di a denw fana ma kɔfɛ. Ala ko i den min mana ɲɛ komi i cogo, n'i den min y'i ka sira ta, n bɛ ɲɛmɔgɔya d'o ma. Nka i den mana kɛ tɔɲɔnikɛla ye, o tɛ n ka layidu la dɛ. Ɲɛmaya tɛ d'o ma. Sabu diinɛ ɲɛmaya a bɛ di diinɛmɔgɔ de ma. N'i den min kɛra diinɛmɔgɔ ye, a fana bɛ diinɛ ɲɛmɔgɔya sɔrɔ. Nka ni min ma diinɛ sira ɲini, a ma sira waleya, n ka layidu tɛ o tigi sɔrɔ dɛ, o sen tɛ n ka layidu la. Wa iz ja'alna al-bayta masabatan lin-nasi wa amna. Ma taasi n'an ye alikaba so, n'an ye so in kɛ sagisagi yɔrɔ ye mɔgɔw ye, k'a kɛ taa ka sagi yɔrɔ ye mɔgɔw ye, n'o ye alikaba ye. Ibrahima ale de ye alikaba in jɔ. Ala y'a yamaruya k'a k'o so in jɔ. A n'a denkɛ Ismaila, ala ye so in kɛ so barikama ye, k'a kɛ taa ka sagi yɔrɔ ye awa adamadenw ye. Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Ala ko a ye Ibrahima ka jɔyɔrɔ minɛ k'o kɛ sali yɔrɔ ye fana. Ibrahima alikaba kogo janyana min kɛ, a denkɛ Ismaila o taara faraba dɔ ta ka n'o bila a kɔrɔ, a bɛ yɛlɛ n'o kan, a bɛ ka kogo tɔ dafa n'o ye. I n'a fɔ ni kogo janyana i bɛ yɛlɛ barikon kan ka kogo tɔ dafa n'a ye cogo min na. Nana faraba in bila a kɔrɔ, a bɛ jɔ o kan ka alikaba kogo tɔ dafa n'o ye. O kogo in, awa o fara in min n'a jɔra a kan, awa a sen nɔ tora o la. Ala y'o kɛ kabako ye. O kaba in, o bɛ alikaba misiri kɔnɔ hali bi, a bɛ alikaba kɛrɛfɛ. Ibrahima a sen 2 jɔ nɔ o bɛ kaba in kan. O kɛra kabakoba ye. A kɛra komi ni fɛn ɲigin, bɔgɔ ɲiginnen, ni i jɔra a kan a bɛ jigin cogo min na. O la kabakuru in fana, awa a sen 2 nɔ b'o kan, wa o bɛ alikaba kɛrɛfɛ. Ala ko ko mɔgɔw k'o yɔrɔ minɛ k'o kɛ sali yɔrɔ ye. Ni alikaba munumunu siɲɛ 7, n'i tilala i kan ka arakan 2 sali. O arakan 2 in, i t'o sali awa fara in de kɔfɛ, i bɛ fara in to i ni alikaba cɛ ka sɔrɔ ka arakan 2 sali. وعهدنا إلى إبراهيم. Ala ko an ye sarangana kɛ ka layidu kɛ ka taa Ibrahima ma وإسماعيل an'a denkɛ Ismaila أن طهرا بيتي للطائفين k'a fɔ a k'an ka so saniya tawafukɛlaw ye n'o ye maa min bɛ alikaba mununu a ka so saniya u ye nɔgɔ kana ye so in na dɛ والعاكفين ani sigibaw maa min bɛ sigi misiri kɔnɔ letikafiya la bato kama a ka so saniya olu ye والركع ani rukubaw السجود ani sujudubaw n'o ye salibaw ye ka so saniya olu ye dɛ o de fɔra alikaba jɔba ye a n'a denkɛ u ka alikaba saniya nɔgɔ kana ye yen dɛ wa hali bi a bɛ ten nɔ alikaba misiri hali bi a bɛ maa minnu ka mara kɔnɔ nɔgɔ tɛ ye yen nɔ dɛ u b'a furan k'a ko k'a jɛ sanga ni waati bɛɛ waati bɛɛ i b'a kalama i t'a kalama o su ni tile kolikɛlaw de b'a la furalikɛlaw de b'a la i tɛ nɔgɔ ye alikaba misiri kɔnɔ dɛ wa misiri bɛɛ kan ka ladege o fɛ diɲɛ misiri bɛɛ kan ka kɛ i n'a fɔ alikaba cogo dɛ nɔgɔ kana y'a kɔnɔ dɛ وإذ قال إبراهيم tuma taasi ni nabila Ibrahima ko رب اجعل هذا بلدا آمنا a ko n tigi ala i ka Maka dugu in kɛ dugu danayalen ye ni sariya ye i hakili ka sigi وارزق أهله من i ka الثمرات dugu in dun kɛ o garijɛgɛ ye yiriden kɛnɛ o na dɛ من آمن منهم mɔgɔ mɔgɔ بالله mana minɛ limaniya o la ni ala ye واليوم ani الآخر dɔ laban قال ala ko ومن كفر hali ma min kafirana alikaba kɔni sigiba makan sigiba awa ko a b'o garijɛgɛ ye garijɛgɛ nɔgɔma na dɛ Ibrahima ye dugawu kɛ ko ka makan kɛ hakili sigiyɔrɔ ye a bɛ فأمتع ten ko ka makankaw k'u garijɛgɛ yiriden kɛnɛ na makan sanji tɛna yen nɔ nka yiriden kɛnɛ bɛ yen sanga ni waati bɛɛ dɛ san kalo 12 i mako bɛ yiriden kɛnɛ fɛn fɛn la i b'a kɛnɛ kɛnɛ ye yen nɔ i n'a fɔ a tigɛra ka bɔ a ba de la sisan olu dun tɛ sɛnɛ kɛ ji yɛrɛ tɛna yen san kɔnɔ ni sanji nana siɲɛ 2 3 u b'a fɔ ji cayara a bɛ tiɲɛni kɛ sanji tɛna yen nɔ nka yiriden kɛnɛ diɲɛ yiriden bɛɛ a bɛɛ bɛ sama ka taa yen nɔ dɛ fɛn fɛn ka di i ye yiriden fasɔn min ka di i ye i b'a sɔrɔ yen nɔ a kɛnɛ kɛnɛ i b'a fɔ a tigɛra a ba la sisan nɔ wa mɔgɔ mɔgɔ n'i sigiyɔrɔ kɔni kɛra magan ye a balo bɛ nɔgɔya i ma hali n'i kɛra kafiri ye i ka balo kɔni i tɛ jɔrɔ n'o ye magankaw tɛ jɔrɔ ni baloko ye dumuni ka nɔgɔ ye balo ka nɔgɔ yen nɔ wa Ibrahima ka duwawu a jaabira فأمتعه قليلا ala ko hali ni maa min kafirana n b'o damutaya awa waati kunkurunin ثم أضطره o kɔfɛ n b'a tigi hitaji إلى عذاب النار ka taa tasuma jankata ma وبئس المصير laban yɔrɔ juguyara n'a kɛra tasuma ye ala k'an kisi o ma وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت tuma taasi nabila Ibrahima a tun bɛ selekɛw sigi ka bɔ alikaba so la mun nana kun b'a suma bila alikaba jɔlen وإسماعيل a n'a denkɛ Ismaila ربنا تقبل منا u ye duwawu de kɛ dɛ baaraba n'i b'a ju tigɛ i b'i sara ala la fɔlɔ dɛ ka duwawu ɲini ala fɛ wa alikaba jɔtɔ la a jɔra ni awa duwawu kɛli de ye dɛ Ibrahima a n'a denkɛ u kun bɛ suma in bila u y'u sara ala la fɔlɔ u ko an tigɛ ala i ka minɛni kɛ an ma an ka nin baara in na إنك أنت السميع العليم e de ye mɛnni masa ye e de ye dɔnni masa ye an ka baara ye i k'a minɛ an fɛ kana ɲaga baara la dɛ ni baara bonyana baara minɛni o de ka girin ka tɛmɛ baara kɛli kan dɛ ربنا u ko an tigɛ ala واجعلنا مسلمين لك i k'an kɛ silamɛ fila ye i k'an kɛ maa kololen fila ye maa min bɛ kolo i ye silamɛya kɔrɔ de i ka kolo ala ye ka sɔn ala ta ma i k'an kɛ maa kololenw ye i ye ومن ذريتنا a n'an bɔnsɔnw fana i k'u kolo ni Umma- yɛrɛ ɲɛna i ka hami ni ko fana ye dɛ u ka ɲɛ dɛ أمة مسلمة i لك ka jamakulu kɛ mun ye silamɛ ye n'u bɛ kolo i ye an denw na وارنا مناسكنا i ka jirali kɛ an na an ka bato yɔrɔ la hiju kɛ yɔrɔ i k'a jira an na وتب i ka علينا tubi minɛ an ma إنك أنت التواب الرحيم e ala de ye tubi minɛ masa ye i de ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen masa ye fana ربنا i ye dugawu kɛ ko an tigɛ a la وابعث فيهم رسولا i ka ciden ci makankaw la منهم ka b'u yɛrɛ la makan yɛrɛ woloden o ka kɛ ciden ye nabila Ibrahima a ye dugawu kɛ n'o ye يتلو عليهم آياتك من بكلام كم كان قوما يكا آية ولا ويعلمهم الكتاب نابو الدنيا كتاب الله والحكمة ويزكيهم نابو وسنيا إنك أنت العزيز الحكيم على ده سما سي على ده كودو مساي ومن يرغب عن ملة إبراهيم شيدن صلى الله عليه وسلم كود جابر علما نبي الله إبراهيم أne adenke Ismaila ye duwo min kɛ kabini alikaba jɔtɔ k'a fɔ ala ka ciden ci makankaw la ɔ o duwo kɛra san ba yirika kɔfɛ dɛ ni ciden nana ci ɔ o la duwo bɛ kɛ don min na a tɛ jaabi o don na dɛ duwo bɛ jaabi n'i ma kɔrɔtɔ e k'a fɔ dɔrɔn n ye duwo kɛ sini a ka jaabi duwo bɛ mɛn ka sɔrɔ a ma jaabi a dɔw tɛ jaabi ɲɛna yɛrɛ Ibrahima n'a den ye nin duwo in kɛ san ba yirika kɔfɛ dɛ ni duwo in jaabira a taara jaabi ciden Mamadu la sallallahu alaihi wasallam san wa yirika de bɛ Ibrahima ni ciden cɛ ومن يرغب عن ملة إبراهيم ala ko maa si tɛ miile ka bɔ Ibrahima ka diinɛ ma ka bɔ Ibrahima ka sira ma إلا من سفه نفسه ko ni maa min y'a yɛrɛ ko nalomaya dɛ naloma dɔrɔn de bɛ ba Ibrahima ka diinɛ ma diinɛ nɔgɔma silamɛya ye yahudiya k'olu bɛ Ibrahima nɔfɛ nazara ko b'o na Ibrahima nɔfɛ mushriku yɛrɛ ko bɛ Ibrahima nɔfɛ k'a sɔrɔ nkalon don Ibrahima ka diinɛ ye silamɛya de n'i sɔnna silamɛya ma ala kelen bato ka tugu ciden kelen nɔfɛ o de ye Ibrahima ka diinɛ ye ala ko maa si tɛ miiri ka bɔ ka jɛngɛ ka bɔ Ibrahima ka diinɛ ma ko ni maa min y'a yɛrɛ ko nalomaya dɛ ولقد اصطفيناه في الدنيا ɲɛ yɛrɛ la anw yɛrɛ de ye Ibrahima sugandi nin diɲɛ in kɔnɔ dɛ وإنه في الآخرة لمن الصالحين wa lahara fana bɛ wuli maa ɲuman ye dɛ an y'a kɛ maa ɲuman ye diɲɛ kɔnɔ wa an y'a kɛ maa ɲuman ye lahara ala de ye ka kɛlen ɲɔgɔn ye dɛ إذ قال له ربه tuma tasi a mari kama أسلم i yɛrɛ kolo قال أسلمت لرب العالمين a ko n ye n yɛrɛ kolo danfɛnw mari ye ووصى بها إبراهيم wa Ibrahima fana ye a denw ladi ni silamɛya in de ye dɛ Ibrahima yɛrɛ a yɛrɛ ye silamɛya in de baara wa fatutɔ la a y'a denw ladi ni silamɛya in de Yakubu yɛrɛ fana ye a denw ladi ni silamɛya kelen in de ye dɛ n'o y'a mɔden ye يا بني Yakubu ko a denw ma إن الله اصطفى لكم الدين wa ala ye silamɛya diinɛ in de sugandi aw ye k'o kɛ aw ka diinɛ ye فلا تموتن a kana sa fiyewu إلا وأنتم o مسلمون k'a sɔrɔ a ye silamɛ ye dɛ Yakubu fana y'a denw ladi ni silamɛya in de ye dɛ silamɛya in tɛ dɔwɛrɛ ye k'i yɛrɛ kolo ala ye k'i yɛrɛ di ala ma kelen pe ka ala ka ɲamarikan minɛ ka tugu a ka ciden kɔ i kana fɛn fara ala kan nin de ye silamɛya ye أم كنتم شهداء ala k'o tɛ dɛ aw kɛra seere ye de إذ حضر يعقوب الموت tuma min na ni saya nana Yakuba ma إذ قال لبنيه tuma taa se Ibrahima Yakuba ko a denw ma ما تعبدون من بعدي aw bɛ na mun bato ne kɔfɛ Yakubu awa n'o ye Israɛl ye saya selen ko a ma a denkɛ cɛ 12 a y'u wele k'u sigi a ko awa ni ne taara aw bɛna mun de bato ne kɔfɛ aw bɛna diinɛ jumɛn sira ta ne kɔfɛ قالوا نعبد إلهك o ko Yakubu ma an bɛna i ka batofɛn de bato n'o ye ala ye وإله آبائك ani faw ka batofɛn n'o ye ala ye إبراهيم i mɔkɛ Ibrahima وإسماعيل ani i fa Ismaila وإسحاق ani fa Isaka olu ka batofɛn إلها واحدا batofɛn kelen ونحن kɔtɔ ko batofɛn kelen n'o ko an bɛna i ka batofɛn de bato ani faw ka batofɛnw ani mɔkɛ ka batofɛn mɔgɔ kana lajɛ k'o ye batofɛn ca olu bɛɛ dama batofɛn de kun b'u bolo o de la ko awa ilahan wahidan nin bɛɛ kun ye batoba ye batofɛn kelen de la an fana bɛna o batofɛn kelen de bato dɛ ونحن له مسلمون den ninnu kɔ anw yɛrɛ ye yɛrɛ kɔlɔnba ye o batofɛn de ye dɛ تلك أمة ala ko olu ye mantɔn ye olu ye jama de ye قد خلت u tɛmɛna dɛ لها ما fɛn b'u ye كسبت u ye min kɛ ɲuman na ولكم ما fɛn bɛ كسبتم aw yɛrɛ ye aw bɛna min kɛ dɛ ولا تسألون عما كانوا aw tɛ يعملون ɲininka ka bɔ fɛn ma u tun bɛ min baara diɲɛ ko y'o de ye dɛ a fɔra dɔw kɔ dɔw yɛrɛ bɛna fɔ aw kɔ dɛ maa tɛ ɲininka maa ta la dɛ e min ma sa fɔlɔ n bɛ taa ka foyi da i ka diinɛ ɲɛɲini ala ta ciden ta i k'o kɛ i bɛ taa ɲininka i yɛrɛ ka kungo de la nka n faw ka diinɛ de ye nin ye n mɔkɛw ka diinɛ de ye nin ye e tɛ taa ɲininka o la o Ala tɛ maa si ɲininka sini ko munna i ma tugu i fa ka diinɛ kɔ wala munna i ma tugu i mɔkɛ ka diinɛ kɔ. Olu taara kaban, u ye min dɔn u ye baara kɛ n'o ye, u ka sara bɛ Ala bolo, Ala de b'olu sara. Nka e ɲɛ bɔtɔlen bɛ tiɲɛ na ka tiɲɛ dɔn k'a faamuya ka ban ko n fa m'a kɛ n mɔkɛ m'a kɛ, e bɛ taa e fa bɛ taa ɲininka e ta la waati e bɛ taa ɲininka e fa ta la dɛ. Ayi, Ala ko mun tɛmɛna olu tɛmɛna, olu ka ko bɛ u ni Ala de cɛ. N'Ala y'u minɛ u minɛna, n'a y'u bila u bila la. Aa, u ka foyi tɛ ɲininka e la, e yɛrɛ ka foyi tɛ ɲininka olu la tugun. I ka diina o y'i ka halala dɛ, maa ka diina i ka halala dɛ. A sɛgɛsɛgɛ i k'a ɲɛɲini, i bɛ ka min kɛ Ala ta don wa, ciden ta don wa, o tɛmɛ a fɛ. N'o tɛ a ɲɛɲini dɛ, Ala ta ye min ye i k'o kɛ, ciden ta ye min ye i k'o kɛ. Bɛɛ de bɛ taa ɲininka i yɛrɛ la sini, mɔgɔ tɛ taa ɲininka maa na dɛ. Ka tiɲɛ ye k'o faamuya ka ban o ma, k'e fa m'o kɛ, k'e mɔkɛ m'o kɛ, e de bɛ taa ɲininka i fa la wa, wala i fa de bɛ taa ɲininka e la. Ala ko olu taara ka ban dɛ, bɛɛ de bɛ taa ɲininka i yɛrɛ ta kelen na. Wa qalu kunu hudan aw nasara, yahudiyaw ko k'a ye kɛ yahudiyaw ye aw na kana, nazaraw yɛrɛ ko a ye kɛ nazara ye tahtadu, aw na kana. Tiɲɛ tɛ dɛ, yahudiya tɛ maa kana, nazara tɛ maa kana, a ye kɛ silamɛ ye a na kana dɛ. Qul, nɔ ne k'a fɔ bal millata Ibrahima hanifa, a y'o bila Ibrahima ka diina, a ye don a ye tugu o de kɔ, diina milale, diina in b'a dan, a danna diina dan kelen taamana, ani diina si tɛ sira kelen fɛ, silamɛya kelen de b'a dan. Ale ni foyi tɛ ɲami ɲɔgɔn na. Wa ma kana minal mushrikin, ka tugu ciden kelen kɔ. Wa Ibrahima kun tɛ filan ka fɔ ye dɛ, ale ka diina ye diina milelen de, diina dan kelen, Ala ni dɔ wɛrɛ o t'a la dɛ, Ala kelen. Ibrahima ka diina kun y'o de ye dɛ. Qulu amanna billahi, a y'a fɔ k'an limaniyara ni Ala ye. Wa ma unzila ilayna, ani min jiginna ka na an ma n'o ye Kuranɛ ye. Wa ma unzila ila Ibrahima, ani min jiginna ka taa Ibrahima ma. Wa Ismaila, ani min jiginna Ismaila ma. Wa Ibrahima den ye. Ani min jiginna Isaka ma n'o ye Ibrahima den ye. Wa Yaquba, ani Yaquba n'o ye Ibrahima mɔden ye. Wal asbat, ani Yaquba mɔdenw n'olu ye awa Ibrahima Isa Yaquba mɔdenw ye. وما أوتي موسى، ani min dira Musa ma. وعيسى، ani min dira Isa ma. وما أوتي النبيون، ani min dira namaw ma. من ربهم، kabu mari yɔrɔ anw taara a bɛɛ la. لا نفرق بين أحد منهم، anw tɛ farafarali kɛ kelen ni kelen cɛ, anw dalen don nin cilen ninnu bɛɛ la k'a fɔ Ala de y'u bɛɛ ci, an dalen don u ka kitabu bɛɛ la k'a fɔ Ala de y'a bɛɛ jigin. O la an bɛ sɔrɔ ka baara kɛ n'an ta ye ka tugu an ka ciden kɔ. Wa nahnu lahu muslimun, anw ye yɛrɛkɔlɔnba ye o Ala ye. Fa in amanu bimisli ma amantum bihi, n'u limaniyara ni fɛn ye, aw silamɛw limaniyara ni min ye. Faqad ihtadaw, u kandala dɛ. Yahudiyaw n'u sɔnna an ta ma u kandala, nazaraw n'u sɔnna an ta ma u kandala. Wa in tawallaw, n'u y'u kɔ di ka ban aw ka silamɛya ma. Fa innama hum fi shiqaq, k'a ko dɔn olu kɔni bɛ fɔɲɛ de la dɛ. Fa sayakfikahumullah, nka sɔɔni sa Ala bɛ n'i wasa o la dɛ. Wa huwa as-sami'ul 'alim, ale de ye mɛnni masa ye, ale de ye dɔnni masa ye. U mana kojugu kojugu ta i kama, n'u ye janfa janfa ta i kama, u bɛ dɛsɛ i la dɛ. Ala yɛrɛ de b'i wasa u ma. Sibghatallah, Ala ka galan. Wa man ahsanu min Allahi sibgha, jɔn de ka ɲi gala la ka tɛmɛ Ala kan? O tɛ yen dɛ. Yahudiyaw nazaraw bɛ mɔgɔw nɛgɛ ko galaji dɔ b'u bolo, sɛbɛriji jinin dɔ b'u bolo, awa ko n'o donna ma ko alijana ji de y'o ye. N'o ni u ka su min sara, u bɛ ku don o jinin kɔnɔ k'o sari-sari su ka sankɛ la, ko n'o ji donna i la ka ban a banna, i kɛra alijanaden ye. N'i tubira u b'o ji in de sari-sari la, o la k'i kɛra alijanaden ye, ko alijana ji donna i la ka ban. O gala in de b'u, o ji in de b'u bolo ko alaji. Ko ha ko galaji kɔni, ko awa o gala in ko bɛɛ ka don la, ni maa min donn'o na dɔrɔn e kɛra alijanaden ye. Ala ko i tɛ don Ala ka gala la wa? Ala ka gala i tɛ don o la, o ma fisa olu ka namaraji in ye. galaji ye ji nɔgɔlen a a nkalon don dɛ tiɲɛ kuma tɛ a ni u ka maa sara awa i na ɲɛmɔgɔ ye a nana jɔ o kun na ka a ka ŋana ŋanakanw fɔ o na ku don jinin na k'o sari sari a kan a banna k'a kɛra alijanaden ye a tiɲɛ bɛ nin na ka mɔgɔw nɛgɛ a ala ko ala ka gala ala ka diina a ye don o la a o de ɲɔgɔn tɛ dɛ adamadenw ka namara dilanlen tiɲɛ t'a la dɛ a ونحن له عابدون anw ye batubaa ye ale ala in de ye dɛ قل أتحاجوننا في الله o de k'a fɔ yahudaw ye i k'a fɔ nazaraw ye yala aw de b'anw sɔsɔ ala ko la wa قل أتحاجوننا في الله o de k'a fɔ yala aw yahudaw aw nazaraw aw de b'anw sɔsɔ ala ko la wa وهو ربنا ka to ala de y'anw mari ye وربكم aw yɛrɛ mari dɔn ولنا an ka أعمالنا baara b'an ye ولكم aw yɛrɛ ka أعمالكم baara b'aw ye ونحن له anw ye مخلصون kalasibaa ye ala yɛrɛ anw b'an ta kɛ ala kelen de ye ala ni dɔ wɛrɛ o t'anw bolo dɛ أم تقولون إن إبراهيم aw yahudiya b'a fɔ k'a fɔ ibrahima a وإسماعيل n'a denkɛ ismaila وإسحاق a n'a denkɛ filanan isaka ويعقوب ani yakuba n'o y'a mɔden ye والأسباط ani yakuba denw كانوا هودا k'a fɔ ninnu kun kɛra yahudiya ye aw أو b'o de fɔ wa نصارى tɛrɛ aw nasara b'a fɔ k'a fɔ ninnu bɛɛ kun ye nasaraw de ye قل mun de k'a fɔ أأنتم أعلم أم yala الله aw de b'a dɔn wa tɛrɛ ala de b'a dɔn nkalon b'aw da aa ko ibrahima kun ye yahudiya ye aa nasara fana b'a fɔ ko ibrahima kun ye nasara de ye ka mɔgɔw hakili sɛgɛn n'o ye ala ko aw de b'a dɔn wa tɛrɛ ala de b'a dɔn ومن أظلم maa si ka tɔɲɔni man bɔn ممن كتم شهادة ka tɛmɛ عنده maa kan من ni الله maa min ye seereya dogo ala yɔrɔ fɛn min dɔnni b'i yɔrɔ k'i tugu k'a dogo a maa ka tɔɲɔni man bɔn ka tɛmɛ o tigi kan dɛ وما الله ala ma kɛ بغافل عما تعملون ɲinan b'a ye ka bɔ fɛn ma a bɛ min baara a bɛ ka fɛn fɛn baara ala b'a bɛɛ kalama aa aw yɛrɛ b'a dɔn a bɛ ka min fɔ nkalon don ibrahima kun tɛ yahudiya ye nazara kun tɛ تلك yahudiyaya ni nazaraya o nana ibrahima kɔfɛ de dɛ تلك أمة ninnu kɔni ye jama ye قد خلت u tɛmɛna ka taa ka bɔ diɲɛ na لها ما كسبت fɛn b'u ye u ye min kɛ ɲuman na ولكم ما wala fɛn كسبتم b'aw yɛrɛ ye a mana min kɛ ɲuman na ولا تسألون عما كانوا wa يعملون aw tɛ ɲininka yɛrɛ ka bɔ fɛn ma u tun bɛ min baara bɛɛ de bɛ taa ɲininka i ta la sini maa tɛ ɲininka maa ta ma dɛ.